Ne Rɔmɛw ka kofɔli sura ye, sabu olu tɔgɔ bɛ sura in kɔnɔ. Rɔmɛw, olu ye nasara kabila de ye. Makan sura don. A ayaw jate aya 60. A jiginna Inshiqaq sura kɔfɛ, a bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Alif lam mim, Allahu alam bi muradihi. O ye kuranɛ harifu fɛnw ye. A dɔnni bɛ segin Ala ma. A bɛ awa arabu ka dɛsɛ kuranɛ ɲɔgɔn dilanni la, a b'o de jira dɛ, sabu sɔrɔn bɛ yen nɔ. Awa a fɔra ka na ni kuranɛ ɲɔgɔn ye, o dɛsɛra. Sɔrɔn 10, o dɛsɛra. Hali sɔrɔn kelen, o dɛsɛra. Wa hali aya kelen yɛrɛ, o tɛ se dɛ, sabu arabukan jiginna harifu minnu na, mun kelen kelen bɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ, kuranɛ ye hali olu bɛɛ ta. O tɛ se ka na ni hali aya kelen ye, hali mun kelen bɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ nun, kuranɛ nana n'a ye. O tɛ se ka kuranɛ degi fosi kelen na, k'a jira kuranɛ nana o ka harifu dɔn de la. Alifu ni lamu ani mimi, o y'u ka sigiridenw de ye. Kuranɛ nana o de la dɛ, nka o tɛ se k'a ɲɔgɔn dilan. Harifu 14 min kelen kelen bɛ fɔ, wa kuranɛ ye olu bɛɛ lakali sɔrɔ o daminɛna dɛ, tɛ se ka Ala dege. A dɔn a kɔrɔ yɛrɛ dɔnni ani laɲini min b'a la, mutashabihu don. A dɔnni bɛ segin Ala de ma dɛ, n b'a fɔ komi a fɔra cogo min na. Ala ko Rɔmɛw, awa ko se kɛra u la dɛ. Rɔmɛw, n'o ye nasaraw ye, awa se kɛra u la dɛ dugukolo yɔrɔ majiginnen na. I ka micro b'i bolo. Ko Rɔmɛw se kɛra u la, a kɛra dugukolo yɔrɔ majiginnen na. Nka olu yɛrɛ fana, u bɛna sebaaya sɔrɔ u ka se in kɔfɛ dɛ. Diɲɛ ciden ka waati la, sallallahu alaihi wasallam, o ci waati in na, o y'a sɔrɔ diɲɛ fangabatigi ye jamana fila ye: Rɔmɛw, n'o ye nazaraw ye, ani Furusu, n'o ye Farisiw ye, olu ka fanga. Bon, Farisi ninnu, olu kun tɛ silamɛw ye, diinɛtigi kun tɛ, bolibatilaw don, jiribatilaw don, farabatilaw don, tilebatilaw don, tasumabatilaw don. Ala ko t'u fɛ. Bon, Rɔmɛ ninnu, n'o ye nazaraw ye, olu ye diinɛtigiw ye, o tun bɛ nazara diinɛ kan. Kitabu b'olu bolo, u bɛ kalan kɛ, u bɛ Ala ko fɔ, hali n'a sɔrɔ o fana kun filila. Ɔ bon, diɲɛ kun tilalen don o jamanaba fila in de ɲɔgɔn cɛ. N b'a fɔ ko diɲɛ kaman fila, diɲɛ fan o fan, f'a k'a sɔrɔ i sɛmɛnen bɛ nin dɔrɔ kelen na. Ninnu de ye kun ye fangabatigiw ye. I n'a fɔ a ma mɛn, awa fangabatigi fila min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, o kun ye Ameriki ani Risi ye. Bon, laban in na, Risi nana ci min kɛ, diɲɛ fangabatigi kɛra Ameriki ye. Amerikɛnw, n'u y'a bila yɔrɔ min na, diɲɛ bɛɛ b'a bila o yɔrɔ la. N'u y'a ta yɔrɔ min na, diɲɛ bɛɛ b'a ta o ka ta yɔrɔ la. O ye an bɛ waati min na sisan nɔ, yanni Ala ka na n'a ka yɛlɛmani ye. Ɔ, Rɔmɛw ni Furusiw fana, diɲɛ na ciden ci kuma, o fana tun bɛ ten. O tun ye diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka olu yɛrɛ min ye diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ, fan kelen bɛ ninnu fɛ, fan kelen bɛ ninnu fɛ, u yɛrɛ dama bɛ to ka bin ɲɔgɔn kan waati ni waati. N'u binna ɲɔgɔn kan, dɔ na sebaaya sɔrɔ. N'u binna ɲɔgɔn kan tugun, dɔ na sebaaya sɔrɔ. Bon, ciden cilen Makan, sallallahu alaihi wasallam, komi ciden ye kitabutigi ye. Ale fana bɛ ka Ala ko de fɔ, a n'a ka sahabaw, diinatigiw don, kitabutigiw don. Bon, Makan tɔw ye musirikuw de ye, filankafow don, jobatilaw don. Bon, olu tɛ Rome, u tɛ Rome, Rome jamana fɛ, u tɛ Farisi fɛ. Nka Makankaw, olu min ye bolibatilaw ye, olu tun bɛ bolitigi ninnu de fan dɛmɛ. Olu bɛ a fɛ Farisiw de ka se Romaw na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bon, ciden n'a ka sahabaw min ye kitabutigiw ye, n'olu fana ye kalanbaaw ye, olu fana b'a fɛ kitabutigi ninnu de ka se sɔrɔ, kalanbaa ninnu de ka se sɔrɔ. A kɛra kalanbaako ni kunfinko ye. Kunfinw bɛ ka kunfinw dɛmɛ, kalanbaaw bɛ ka kalanbaaw dɛmɛ. O ciden n'a ka sahabaw, olu kɔni b'a fɛ Romɛw de ka gɛɲɛ, sabu o ye taamasiyɛn ye k'a fɔ olu fana ni Makankaw mana kɛlɛ, olu fana bɛna san sɔrɔ o san na. K'a sɔrɔ Makankaw fana b'a jateminɛ, olu ye kalanbaliw ye, kalanbali ninnu ka se kalanba ninnu na, olu fana ka jateminɛ na, u b'a jira k'a fɔ olu fana bɛ ninnu san na. Bon, bɛɛ n'i ka jateminɛ cogo. Ɔ, nin san na sa, Rɔmɛw ni Furusu nana takɛma kɛ, u binna ɲɔgɔn kan. Bon, Ala y'a kɛ Furusu sera Rɔmɛw na, u y'u ka yɔrɔ caman minɛ u na k'u degun kosɛbɛ. Ɔ, o kɛlen min kɛ, o diyara Makankaw ye kosɛbɛ. Ɔ, k'an ka mɔgɔw gɛɲɛna, an ka mɔgɔw gɛɲɛna. Aw ɲɛna kalanko y'a ɲɛ ye wa? Kalanko t'a ɲɛ ye koyi. Aa, kalanko t'a ɲɛ ye. Bon, u bɛ ka kalan lagosi, kalankɛlaw lagosi. Bon, digilen bɛ ciden n'a ka sahabaw la, olu tun b'a fɛ Rɔmɛw de ka sebaaya sɔrɔ. Bon, Ala fana y'aya in jigin ka silamɛw dusu suma, k'a fɔ o k'u hakili sigi. Ɲɛ kɔni don, se kɛra Rɔmɛw na, u ka nin sebaaya in kɔfɛ, u bɛna sebaaya sɔrɔ siɲɛ nata la. A ti mɛn, n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ wɛrɛ la nin kɔfɛ, Rɔmɛw bɛ sebaaya sɔrɔ awa Furusow kan. A bɛ k'o de fɔ tan nɔ. A ko se kɛra Rɔmɛw na, a kɛra dugukolo yɔrɔ majiginnen na, nka olu fana u bɛna sebaaya sɔrɔ u ka se in kɔfɛ. O bɛ kɛ san damadɔ kɔnɔ. A kɔrɔ, san damadɔ kɔnɔ, a tɛmɛ ni kɛlɛ wɛrɛ donna u ni ɲɔgɔn cɛ nin sen na, u bɛ sebaaya sɔrɔ. Ɔ, bon, bere ye arabukan na, o b'a ta san 3 ka taa bila san 9. U bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bere sennen na san damadɔ kɔnɔ. Bon, n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o don na, Rɔmɛw bɛ san sɔrɔ. Ɔ, nin kɛ nin kɔrɔ ye min kɛ silamɛw ye, nin diyara u ye kosɛbɛ. Aa, fo Abubakar yɛrɛ ni musiriku dɔw bɛ baro la min kɛ, awa, ko Rɔmɛw ni Furuso ko n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ kɔni, ko sebaaya ye Rɔmɛw ta ye. Ee, ko Rɔmɛ ko banna sa koyi, u tɛ san sɔrɔ tugun koyi, nin y'u taalen de ye, o tɛ san sɔrɔ. Ɔ, a y'a sɔrɔ parier tun ma haramiya fo awa Abubakar ni o dɔ pariyara yɛrɛ bagan hakɛ dɔ la, ko ni Rɔmɛw kɔni sera Furuso la, k'ale bɛ nin bagan hakɛ in di Abubakar ma. Abubakar fana ko n'o ma kɛ, ale fana bɛ nin d'a ma. Ɔ, mɛ olu kun ye sanjate min fɔ, o pariyela sanjate min kan, Abubakar nana ka na sagi ciden ye min kɛ, sallallahu alaihi wasallam. Ah, ciden ko bere tɛ o dama ye dɛ. N'aw pariyela san 3 ni san 3 ni kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ dun, bere ye arabukan na ka a b'a ta 3 de la ka taa 9. Mɛ a kana ka sarati kɛ san 5, san 6 ye, a bɛ dɔ fara dati kan dɛ. Bere dan ye san 9 ye. Tant que Ala ko bere ye sini na, i bɛ sarati kɛ san 9 de ye. Aa, n'o tɛ, n'a y'a kɛ dɔ in ye, n'o ta dati banna k'a sɔrɔ u ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ, a bɛ kɛ fɛngɛ ye dɛ. Ɔ, Abubakar labanna ka segin ka taara ma k'u ka dɔ fara bagan jate kan, u ka dɔ fara san jate kan. A fana sɔnna o ma. Ɔ, o de la Yanni san 9 ka dafa, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bon, Ala bɛ ka o de fɔ tan. A ko o bɛna kɛ san damadɔ kɔnɔna na. Koɲɛ bɛ Ala de ye ka kɔn, ko koɲɛ bɛ Ala de ye kɔfɛ fana. Kɛlɛ in ɲɛfɛ, a kɔfɛ, a bɛ Ala de bolo. Wala filɛ k'a ɲɛf'i ye nin ye. A y'a hakili sigi ni jamanaba fila ye, u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ san damadɔ kɔnɔna na. A b'a fɛ mun ka sebaaya sɔrɔ, o b'a sɔrɔ fana. O don na yɛrɛ, minnu bɛ sewa dɛ, nin sebaaya in nin ye minnu dusu kasi, nka y'a dɔn Ala ka latigɛ dɔn. Ɔ, nka Ala ko siɲɛ nata la, minnu bɛna sewa n'Ala ka dɛmɛ ye. Ala bɛ maa dɛmɛ, maa min y'a diya. Ale de ye se masa ye, ale de ye hinɛ kɛlen masa ye. Bon, Ala ye kuma fɔ tan nɔ ko n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ, Rɔmɔw bɛ sebaaya sɔrɔ, nka a dɔw na, minnu bɛna sewa n'Ala ka dɛmɛ ye. Ɔ, o don na, minnu kɔni y'a miiri de Rɔmɛw ka sanfɛla sɔrɔ, o ka di olu ye. Nka k'a fɔ ko wɛrɛ kɔnɔ, ko wɛrɛ b'a kɔnɔ, u kun t'o dɔn. Bon, furusow ni Farisow ni Rɔmɛw nana ɲɔgɔn sɔrɔ san jumɛn? San o kɛra san min na, ani o kɛra don min na, o de taara bɛn Badiri don fana na. Makankaw fana ka bɔ n'u ka fanga bɛɛ ye ka taa Badiri. Ciden n'a ka sababu ka bɔ Madina k'u kunbɛn Badiri. Bon, Rɔmɛw ye furusow kari don min na dɛ, o don de taara bɛn Badiri don ma coyi. Silamɛw fana y'u sago bɔ Makankaw la, ka maa 70 fa ɲɛmɔgɔ la, ka maa 70 siri. A y'a sɔrɔ a fɔlen kɔrɔ dɔw ye dɛ, k'a fɔ Rɔmɛw bɛna se furuso ma don min na, silamɛw bɛ sewa o don na n'Ala ka dɛmɛ ye. Nka olu ɲɛna, sewa in bɛna kɛ Rɔmɛw ka se furuso la, o sewa dɔrɔn de. Ja, a don bɛ bɛn silamɛya yɛrɛ fana ka sankɔrɔta don ma. Ala bɛ o gundo kunbɛn Ala ka dɔnni na, k'a fɔ Rɔmɛw ka kɛlɛ nata in, a bɛna taa bɛn kɛlɛdon, kɛlɛba don ma, Makankaw yɛrɛ, o ni Madinakaw ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw ni awa Kurɛsiw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a don na, silamɛw bɛ sewa, o bɛ san sɔrɔ. Ɔ ba, a nana kɛ, a nana bɛn, u bɛɛ nana bɛn date kelen ma. Rɔmɛw ye furusiw kari, ciden n'a ka sababu fana ye Makankaw kari. Awa, a nisɔndiya bonyana kojugu. Aa, i b'a fɛ maa minnu ka yɛlɛ, olu yɛlɛla, i yɛrɛ fana yɛlɛla o don. I b'a fɛ minnu ka bin, olu binna, i ni mun bɛ ɲɔgɔn na, olu fana binna. Wa Ala k'o bɛ kɛ dɛ, a don kɛra fana. Ni Ala ka layidu de ye, Ala to a ka layidu woya dɛ. Nka mɔgɔ sɔn caman, u t'a dɔn dɛ. Olu tun bɛ ni awa, u bɛ diɲɛ ye, diɲɛ ɲɛnɛmaya in kɛnɛma ko, u b'o dɔrɔn de dɔn. Diɲɛ ɲɛɲininaw, diɲɛ ko ɲɛɲininaw, awa, diɲɛ kɛnɛkanko, u b'o de dɔn. Olu ye ɲinanba ye ka bɔ lahara ma. Lahara ko, u tɛ fɛn dɔw la dɛ. Yala olu ma miiri u yɛrɛ ko na wa, k'a fɔ Ala ma sanfaraw dan ani dugukolo ani min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ? O tiɲɛ dɛ, u danna ni tiɲɛ de ye. Ala ka bato a kelen, o de ye tiɲɛ ye. Ani saate fana, n'o tɔgɔ dalen don. Kabakolo bɛ jɔ, a bɛ dati de dɔ kɔnɔ. Dugukolo jɔlen bɛ, o bɛ dati de kɔnɔ. Don dɔ bɛ se, o bɛɛ ka dati bɛ ban dɛ. Dugukolo bɛ cɛ ka bɔ yen, nin kabakolo in bɛ cɛ ka bɔ yen, kabakolo kura de bɛ dulon, dugukolo kura de bɛ fɛnsɛn. Maa caman bɛ mɔgɔw na, olu ye fitiriwale ye n'u mari ka bɛnɲɔgɔnya ye. Maa caman bɛ yen, lahara ko ye, o dalen t'a la. Arijana ko in ni tasuma ko in, o ma dara dɛ. Ala ko yala olu ma taama dugukolo la wa, o ka filɛli kɛ maa minnu n kɔnna u ɲɛ, u ka ko laban kɛra mun ye dɛ? Mɔgɔ mɔgɔ ye Ala ko in kɛlɛ, ka Ala ko in nkalontigiya, u bɛɛ ka ko labanna halakili de la dɛ. N'i taamana Sami jamana na, i bɛ yɔrɔ halakilen caman ye dɛ. Olu de ka fanga kun ka girin ka tɛmɛ mun bɛ ka kɛlɛ sisan dɛ. Kafiri mun bɛ ka diinɛ kɛlɛ, awa ciden waati la, mun bɛ ka diinɛ kɛlɛ sisan waati, o k'a dɔn k'a fɔ kafiri fɔlɔ tɛmɛnenw ɲɛ, u fanga kun ka bon sisan taw ye dɛ. Nka olu dɛsɛra, Ala ye olu halaki, diinɛ sankɔrɔtara. Wa diɲɛ kafiriw k'a dɔn o jɔyɔrɔ tɛ silamɛya kɛlɛli la dɛ. Olu ye dugukolo sɛnɛ ni ka dugukolo k'u la min ka ca ka tɛmɛ u ka sisan k'u la dɛ. N'i ko ka dugukolo baara, galemɔgɔ de y'a baara ka tɛmɛ sisan maa kan. N'i ko ka dugukolo dilan, galemɔgɔ de y'a dilan ka tɛmɛ sisan kan. N'i ye baara kɔrɔlenw lajɛ ka sisan baaraw lajɛ, i b'a fɔ baara yɛrɛ tɛ. Galemɔgɔw u ka jɔlen kɔrɔw, n'i nana dɔw yɛrɛ la, a fara yɛrɛ taara cogo di, a jɔra cogo di, i bɛ lafili, i bɛ lafili. Yala ninnu yɛrɛ faraw yɛrɛ dama taara cogo di? Izini kun tɛ yen, masin tɛ yen, hadamadenw de ye nin fara ninnu dɛsɛ ni ka ninnu jɔ nin jɔ cogo in na, a b'i lafili. Wa i n'a dɔn k'a fɔ galemɔgɔ ye baara min kɛ dugukolo la, awa sisan mɔgɔw tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ, a fanga t'u la. Olu bɛ ka cidenw nan'u ma ni dalilu bangenenw ye. Ala ma kɛ k'a b'u tɔɲɛ, nka u yɛrɛ de kun kɛra n'u b'u yɛrɛ kun tɔɲɛ dɛ. N'a fɔra i ye n'i ma sɔn, wa i b'a ye dɛ. O kɔfɛ juguman de kɛra mɔgɔ ka ko laban ye. Mun ye juguman kɛ dɛ, nin ye juguman kɛ, wa juguman de bɛ kɛ juguman sara ye dɛ. O kɛlen ka nakari kɛ, ka nkalontigɛli kɛ n'Ala ka ayaw ye, wa o kun kɛra fana yɛrɛ n bɛ yɛlɛbɔnna kɛ n'Ala ka dakurunɲɛw ye. Ala, ale bɛ danni, ale de bɛ danni fɔlɔ, o kɔfɛ a bɛ tila k'a lasegin dɛ. I kun tɛ yan, ale de nana n'i ye, wa a bɛ taa n'i ye, wa a bɛ na n'i ye tugun fana, i ban t'a la dɛ. O kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala de ma dɛ. Don min na alikiyama don bɛ jɔ, jugumankɛlaw jigi bɛ kari o don na dɛ. N'i ma ɲuman kɛ ka lahara ɲɛ sigi n'a ye, wa i jigi bɛ kari dɛ. Wa delikɛla tɛ kɛ, deli ma kɛ, delikɛla ma kɛ u ye kabini u jɛɲɔgɔnw na dɛ. U ye jɛɲɔgɔn minnu minɛ diɲɛ kɔnɔ k'olu fara Ala kan, k'u jɛɲɔgɔnw, k'olu y'u ka delikɛlaw ye lahara don na, Ala ko u ma delikɛla sɔrɔ dɛ. Lahara don na, u tɛ delikɛla sɔrɔ. N'i ka min ka delikɛla sɔrɔ, o y'a sɔrɔ i sara tawhidi kan, i sara Ala kelen bato kan, o la Ala yɛrɛ bɛ delikɛla d'i ma. Nka e ka sa filankafoya kan, kafiriya kan, ko e na delikɛla sɔrɔ, ayi, i jigi bɛ fɛn fɛn kan, i jigi bɛ kari, i tɛ delikɛla sɔrɔ dɛ. O bɛ kɛ fitiriwale ye n'u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ ye dɛ. Fɛn fɛn n'u jigi dalen tun b'olu kan, n'u k'olu de bɛna deli k'u ye, lahara don na, u b'u fitiriwaleya. N b'a fɔ a ma fɛn k'anw ye. Wa yawma taqumu saatu. Don min na n'alikiyama sa bɛ jɔ. Yawma idhin yatafarraqun. O don na, hadamadenw bɛ fara fara dɛ. Ɛ, ni baara ma kɛ kelen ye, taafanw tɛ kɛ kelen ye dɛ. Ɲumankɛlaw, olu bɛ taa alijana, jugumankɛlaw, olu bɛ taa tasuma na dɛ. Diɲɛ kɔni sigi in kɔnɔna na, fɛrɛkɛ ɲagami don, a bɛɛ ɲaminen bɛ ɲɔgɔn na. Ɲumankɛla ni jugumankɛla, a bɛɛ ɲaminen don ɲɔgɔn na. Bɛɛ ko ko an ta de ka ɲi, bɛɛ ko an ta de ka ɲi. Nka lahara don na, fɛrɛkɛ ɲagami bɛ bɔ a la dɛ. Kabini lahara kɛnɛ yɛrɛ plan dilanlen don cogo min na, i jɔ yɔrɔ, i b'a yɛrɛ b'a jira k'i bɛ taa tasuma na. Fɛn fɛn jɔra ka ɲɛsin tasuma ma, olu bɛɛ ye direct ye, i tɛ yen jɛ dɛ. O la, lahara yɛrɛ kɛnɛ a plan dilanlen don cogo min na, bɛɛ ka jɔyɔrɔ b'i ka jaabi jira i yɛrɛ la, ka sɔrɔ hali kiri ma tigɛ fɔlɔ. O don na, jama bɛ fara dɛ. Amma mɔgɔ minnu limaniyara ni ka baara ɲumanw kɛ, olu kɔni bɛ nakɔforo kɔnɔ, u bɛ masiri dɛ. Alijana nakɔforo, u b'o de kɔnɔ. Masiri sugu sugu n'o de ka di u ye, o b'u bolo yen nɔ. Amma mɔgɔ minnu kafirara don ni ka nakarili kɛ n'an ka ayaw ye, ani lahara bɛnɲɔgɔnya, n'u ma sɔn o ma. Fa ulaika fil adhabi muhdarun. Olu kɔni bɛɛ ye, olu bɛɛ ye naba ye jangata kɔnɔ dɛ, olu tɛ kisi. Fa subhanallahi. Sɛnɛ bɛ Ala ye. Hina tumsuna. Na n'a bɛ wulada yan. Wa hina tusbihun. Ani tuma min na n'a bɛ dugusɛjɛ, Ala ka sɛnɛ bɛ Ala ye, ka Ala saniya sanga ni waati bɛɛ. Sɔgɔma joona ka Ala saniya, ka Ala kɔfɔ kɛ ka caya. Wulada yan fɛ ka Ala kɔfɔ ka caya, awa o y'o kuma ye dɛ, o ka di Ala ye. Sɔgɔma joona ka kuranɛ kalanw kɛ, ka Ala kɔfɔ kɛ, ka zikiri caman kɛ, o ka di Ala ye. Wula fɛ ka kuranɛw kalan, ka Ala kɔfɔ kɛ ka caya, o ka di Ala ye dɛ. Walahul hamdu. Tano bɛ Ala ye. Fis samawati wal ardi. Sanfɛlaw la ani dugukolo la. Wa ashiyan. Ani wulada fɛ. Wa hina tuzhirun. Ani tuma min na n'a bɛ tilegan sunɔgɔ. Yukhrijul hayya minal Tano bɛ Ala ye. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen, silamɛ waati bɛɛ Ala kɔfɔ, i nɛn kana lamaga ni Ala kɔfɔ ye. I sigilen, i dalen, i jɔlen, hali taamatɔ, Ala kɔfɔ waati bɛɛ i ka Ala kɔfɔ kɛ dɛ. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Silamɛ i kan ka awa nin k'i dalagɛsɛ ye dɛ. Yukhriju al-hayya min al-mayyit. Ala de bɛ ɲɛnama bɔ su la. Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. A bɛ su bɔ ɲɛnama na. Wa yuhyi al-ardha ba'da A bɛ dugukolo mawtiha. yɛrɛ ɲɛnamaya, dugukolo jalen kɔfɛ dɛ. Silamɛ bɛ kafiri wolo, kafiri bɛ silamɛ wolo. Silamɛ de ye ɲɛnama ye, kafiri de su ye. O la ɲuman bɛ juguman wolo, juguman yɛrɛ bɛ ɲuman wolo dɛ. Dugukolo jalen kɔfɛ, awa a bɛ awa siw falen n'u k'o ɲɛnamaya dɛ. Wa kadhalika tukhrajun. Aw yɛrɛ fana bɛ bɔ o cogo de la dɛ. Sɛfan ye su ye, o bɛ bɔ sɛ de la. Sɛba ye ɲɛnama de ye, a bɛ fan min bɔ o ye su de. Ɔ fan yɛrɛ fana, o fana bɛ tɔrɔ, den ɲɛnama bɛ bɔ o kɔnɔ dɛ. O la i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ kɛbaa ye Ala de dɛ, ka su bɔ ɲɛnama na ni ka ɲɛnama fana bɔ su la. O la n'aw yɛrɛ b'a ye fiɲɛw bɛ sa ka tila ka kunu, a fana k'a dɔn n'a fana sara don min na, a bɛna kunu lahara don na dɛ. Sabu ɲɔkisɛ mana ja, a kɛra su ye, a bɛ falen tugun. Sɔkisɛ mana ja, a bɛ falen tugun. Malokisɛ mana ja, a bɛ tila ka falen tugun. O la a k'a dɔn k'a fɔ n'a fana kɛra su ye, a bɛna kunu o cogo in de la dɛ. Wa min ayatihi an khalaqakum. A bɛ wuli Ala ka kabako la, Ala kɛlen k'aw dan Min turabin. ka bɔ buguri de la. Thumma idha antum basharun tantashirun. O kɔfɛ o kɛra falikɔrɔtigiw ye, a bɛ jɛnsɛn dugukolo kan. Nin ye Ala ka kabako de. Adamaden, ni adamaden lajɛ, awa jeli ni bu ni fasa ni kɔlɔ, a k'o bɔra buguri de la. A o de jɛnsɛn bɛ dugukolo kan, dugukolo fan bɛɛ fɛ. Ni Ala ka kabako dɔ ye dɛ. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. A bɛ wuli Ala ka kabako la, a kɛlen ka danni kɛ aw ye kabini aw yɛrɛ kun na, furu ɲɛna ka aw yɛrɛ furumuso k'o bɔ aw yɛrɛ la. An fa Adama ale danna k'aw bɔgɔ la, ka sɔrɔ ka a galaka kɔlɔ, barasa kɔlɔ sanfɛta, numan sanfɛta ye, Ala y'o de fosi k'o dan k'o kɛ awa an ba Hawa ye. O danna ka bɔ cɛ de la dɛ. Litaskunu ilayha. Ko sanna ma fantiya kana o ma. Wa ja'ala bainakum mawaddatan. A ye kanu kɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Wa rahmatan. Ani hinɛ dɛ. Furu cɛ a n'a furumuso cɛ, i b'a sɔrɔ kanu bɛ yen, hinɛ bɛ yen. U bɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ hinɛ ɲɔgɔn na. Ala de y'o kɛ dɛ. N'o kɛra, furu bɛ barika, a bɛ yakubaya. Munna a y'a kɛ jamu ye? A ye zawju kɛ azwaj, a y'o kɛ jamu ye. N'a ko khalaqa lakum, lakum tɛ jama ye dɛ. A ko khalaqa lakum min anfusikum azwaja. A ye furumuso de dan aw ye ka bɔ aw yɛrɛ kun na, k'a jira muso bɔra cɛ de la, cɛ fana bɔra muso la. Nka muso lasili n'o ye Hawa ye, o bɔra an fa Adama de la. Inna fi dhalika laayatin. Kabako caman b'o la. Liqawmin yatafakkarun. Mɔgɔ ye mun bɛ taasi ka miiri. Wa min ayatihi Sabu ni adamaden n'a furumuso kun kɛra danfɛn sugu wɛrɛ, a u ka ɲɔgɔn kanlen ani hinɛ ɲɔgɔn na, a o kun tɛna sɔrɔ a la dɛ. A bɛ se ka kɛ kɔni i mako dilanlan dɔ, i b'i mako dilan a la, i b'i mako ɲana dɔrɔn, a banna. Nka kanu kun tɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ, hinɛ kun tɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka min bɔra i yɛrɛ la, a i yɛrɛ suguya dɔ don, Wa hinɛ b'o de la, kanu b'o de la. Wa Ala y'o de kɛ dɛ, a ma hadamaden furumuso kɛ fɛn sugu wɛrɛ. N'a kun y'a kɛ fɛn sugu wɛrɛ, wa kanu ni hinɛ o kun tɛna sɔrɔ a la dɛ. ومن آياته خلق السماوات والأرض. A bɛ wuli Ala ka kabako la tugun, sanfaraw danni ani dugukolo danni. واختلاف ألسنتكم. Ani aw nɛn fɔfɔli ɲɔgɔn kɔ, nin bɛɛ Ala ka kabako ye. وألوانكم. A n'a kulɔriw yɛrɛ fɔli ɲɔgɔn kɔ. إن في ذلك لآيات. Kabako caman b'o la. للعالمين. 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 Dɔnnibaaw ye dɛ, nin sigira ka miiri, adamaden caman filɛ dugukolo kan nin ye, n'o jɛnsɛnlen don k'a fɔ a bɛ bɔra fa kelen ani ba kelen de la. Han, n'i y'o lajɛ, dɔw jɛlen don komi kɔɔri mugu, dɔw finnen don komi saribɔn. Han, o dun bɛɛ bɔra fɛn kelen de la, o tɛ kabako ye? N'i y'u lajɛ fana, u nɛnw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ, u ka kumakanw tɛ kuma sugu kelen ye, u tɛ ɲɔgɔn mɛn. I b'a ye nin jɛlen don, nin jɛlen don, nka u tɛ se ka, u tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn. U bɛ sigi ka ɲɔgɔn lajɛ, u tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn. I bɛ nin fana ye, nin finnen don, nin finnen don, nka u tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn. Nin bilenlen don, nin bilenlen don, u tɛ ɲɔgɔn ka kumakan mɛn. Nɛn kelen dun de b'a bɛɛ da, bɛɛ dacogo ye kelen ye, nka u tɛ ɲɔgɔn ka kumakan mɛn. Ala ko nin bɛɛ ye Ala ka kabako de ye dɛ. Han, adamaden ni a caya, han, nin kan caman ye, nin adamaden fasɔn caman ye, nin bɛɛ ye Ala ka kabako de ye dɛ. ومن آياته منامكم بالليل. A wuli Ala ka kabako la tugun, aw ka sunɔgɔ sufɛ. والنهار. Ani tile fɛ fana, aw ka ɲinini. Awa. وابتغاؤكم من A n'aw ka ɲinini tile fɛ, nin bɛɛ wuli Ala ka fasamantiya de la dɛ. Sufɛ a bɛ taa da ka sunɔgɔ, han, i n'a fɔ su dugu mana jɛ, a bɛ wuli ka taa baara kɛ k'a ka dahirimɛw ɲini. Nin fana bɛɛ ye kabako de ye dɛ. إن في ذلك لآيات. Kabako caman b'o la. لقوم يسمعون. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ ye, maa minnu bɛ mɛnni kɛ. ومن آياته يريكم البرق. Bɛ wuli Ala ka kabako la tugun, a bɛ sanjɛgɛru jira aw la. خوفا وطمعا. Siranɲɛ ani nata dɛ. Nin sanjɛgɛru la, awa, sigibaw olu bɛ nata ji la, sanji ka di olu ye u b'a waati la. Ɔ, taamadenw olu bɛ siran dɛ, olu bɛ siran, awa, ji kana na u mako sa. Taamadenw tɛ ji fɛ, nka sigibaw bɛ ji fɛ dɛ. وينزل من السماء ماء. A bɛ ji jigin ka bɔ san na. فيحيي به الأرض. A bɛ dugukolo ɲɛnamaya n'o ji ye. بعد موتها. Dugukolo jɔlen kɔfɛ. إن في ذلك لآيات. Kabako caman b'o la. لقوم يعقلون. Mɔgɔ ye mun bɛ hakili. ومن آياته أن تقوم السماء. A bɛ wuli Ala ka kabako la tugun, kabakolo ka jɔ. والأرض. Ani dugukolo. بأمره. N'Ala ka ɲamarukan ye dɛ. Kabakolo jɔlen, dugukolo jɔlen don, o jɔlen don n'Ala ka ɲamarukan ye. ثم إذا دعاكم دعوة من O kɔfɛ, الأرض. n'Ala y'aw wele weleli la ka bɔ dugukolo la. إذا أنتم N تخرجون. b'a sɔrɔ a bɛ bɔ dɛ. A b'an taara wa, nin bɛɛ ye Ala ka kabako de dɛ. وله ما في السماوات والأرض. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye mara la, fɛn bɛɛ kabakolo la ani fɛn bɛɛ dugukolo la. كل له O قانتون. bɛɛ lajɛlen ye batuba ye Ala ye dɛ. A bɛɛ Ala ka jɔn ye, a bɛɛ Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ Ala ka marafɛn ye. وهو الذي Ale ye masa ye. يبدأ الخلق. N'a bɛ danni fɔlɔ. ثم يعيده. O kɔfɛ, a bɛ tila k'Ala segin dɛ. I kun ti yan, Ala de nana ni ye, wa a bɛ taa ni ye, a bɛ tila ka na ni ye dɛ. وهو أهون عليه. O ka nɔgɔn Ala ma dɛ. I kun ti yan ka na ni ye, ka tila ka taa ni ye, o ka nɔgɔn Ala ma dɛ. وله المثل الأعلى. Mankutu kɔrɔtalen, o bɛ Ala de ye dɛ. Ala ni hadamadenw tɛ misali la, wa misali kɔrɔtalen bɛ Ala de ye. في السماوات والأرض. Sanfaraw la ani dugukolo la. وهو العزيز الحكيم. Ale Ala ye, ale de ye se masa ye, ale de ye kodɔn masa ye. A nana hadisa la, a bɛ ta yala kala Ala ka jama ko na man ko ko adamaden y'ale nkalon tigɛ dɛ, a dun man kan a k'ale nkalon tigɛ. A ko adamaden y'ale nɛni dɛ, a dun man kan adamaden k'ale nɛni. A ye nkalon tigɛ ye jumɛn ye? A ko ko ni n y'a faga, ko tɛ se ka a kunu. Ne dun ko n y'a a fa, ni n y'a faga, n b'a kunu. Ale ko ko ni n y'a faga, ko tɛ se k'a kunu. A ye nkalon tigɛ ko man kan Hadamaden ye dɛ, ɔ k'a sɔrɔ a danni fɔlɔ, awa, o man nɔgɔ ka tɛmɛ filanan kan. A bɛɛ de bɛ ka kan ne Ala bolo. K'a fɔ hadamaden, n'i ka baara fɔlɔ, i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la, nka n'i seginna a kan, a bɛ nɔgɔya. Nka Ala ta t'o ye dɛ. Ala ta filanan man nɔgɔ ka tɛmɛ fɔlɔ kan dɛ. O la ko hadamadenni ko a y'ale nɛni, a man kan k'ale nɛni. A ka nɛnini ale la, o y'a k'a fɔ min kɛ, k'a fɔ den b'Ala bolo. N'i ko den b'Ala bolo, i y'Ala nɛni dɛ, o y'Ala dɔgɔyali dɛ. Man ka kɛ dɛ, hadamaden man k'o fɔ, o fɔ o ka bɔ da ma. ضرب لكم مثلا. Ala ye misali gosi aw ye. من أنفسكم. Kabini aw yɛrɛ la. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء, yala jɛɲɔgɔn bɛ aw yɛrɛ ye kabini fɛnw na, a kini ye mun mara wa? فيما رزقناكم. Fɛn na anw Ala ye aw a garijɛgɛ fɛn minnu na. فأنتم فيه سواء. Ko aw bɛɛ dama ka kan o la. تخافونهم N'a bɛ siran olu ɲɛ كخيفتكم أنفسكم. I n'a fɔ aw yɛrɛ ka ɲɛ sira, aw yɛrɛ ka siran ɲɛ cogo aw yɛrɛ kun na. N b'aw ɲininka o la. N b'a fɛ ka filankafoya misali de gosi aw ye. Yala aw yɛrɛ hadamadenw, Ala ye mun kɛ a ka jɔnw ye, n'u ɲana cogo o cogo, a bɛ se ka jɔn ninnu k'u ka ɲɛ, a bɛ sɔn an n'u ka fara, an n'u ka jɛ aw yɛrɛ taw la wa? Ala ye garijɛgɛ min di aw ma k'a fisaya u ye ni fɛn min ye, a bɛ sɔn an n'a ka jɔnw ka jɛ o fɛn ninnu na wa? K'a fɔ a bɛɛ de ma ka k'a la wa, a bɛ siran u ɲɛ komi a bɛ siran aw yɛrɛ ɲɛ cogo min na. Aw yɛrɛ hɔrɔn, aw min yɛrɛ fɛntigiw ye, n'a sago b'a ka fɛn na, a bɛ sɔn an n'a ka jɔn ɲuman, jɔn min ɲɛna kosɛbɛ, a y'aw sago kɛ, a bɛ sɔn an n'a ka jɛ aw yɛrɛ ka kɛrɛkɛrɛ fɛn na wa? N'i ka jɔn ɲɛna cogo o cogo, i bɛ sɔn i n'a ka jɛ i ka da dilan na wa? I bɛ taa i jan a kan cogo min na, a fana bɛ taa i jan a kan ten. I ka personnel, i bɛ sɔn i ni i ka jɔn ka jɛ a la wa? I ka dulɔki, a ne y'a bɔ k'a dulɔ, jɔn fana bɛna a ta k'a don a kan na, a bɛ sɔn? Ɔ, n'aw yɛrɛ tɛ sɔn an n'a ka jɔn ɲumanw ka jɛ a ka kɛrɛkɛrɛfɛn na, mun n'a bɛ Ala n'a ka jɔn ɲumanw jɛ a ka bato la? A ye miiri kɛ. Min tɛ bɛn aw ma, aw yɛrɛ ma, aw mun ye jɔn ye, aw ye hadamadenw de ye, aw ye Ala ka danfɛn de ye, min tɛ bɛn aw ma, aw ko Ala ka sɔn o ma, Ala bɛ sɔn o ma cogo di? Ala ka jɔn ɲumanw dɔn sɔsɔli t'o la. Ni hali Ala ka jɔn ɲumanw dɔn, o kɔrɔ tɛ ko Ala a ka Ala ka hakɛ ta k'a d'u ma dɛ. N'e talonna waati dɔ la, i bɛ Ala wele. E talonna, i bɛ Ala ka jɔn ɲuman wele. E jigi bɛ Ala kan, i jigi bɛ Ala ka jɔn ɲuman kan. I b'i dama ka se Ala la waati dɔ la, i b'i dama ka se Ala ka jɔn ɲuman na waati dɔ la. O la, e ye Ala nin yɔrɔ di jɔn ɲuman ma o. Ala ko hali n'ale ka jɔn ɲumanw dɔn, yala aw yɛrɛ ka jɔn ɲumanw, a bɛ sɔn an n'u ka jɛ a ka kɛrɛkɛrɛfɛn na wa? O n'ale tɛ, aw tɛ sɔn an n'a ka jɔn ɲumanw ka jɛ a ta la, munna a b'a Ala n'a ka jɔn ɲumanw jɛ a ta la? Hakili tɛ yen dɛ. Musiriki, a hakili wɔyasilen don. Ni hakili dun wɔyasira ka ban, farikolo bɛ sɛgɛn, i bɛ baara fu kɛ de la. E yɛrɛ mana sigi k'i i hakili tɛ baara kɛ, n'o tɛ n'i hakili bɛ baara kɛ, i tɛ sɔn min tɛ bɛn i yɛrɛ ma, o tɛ bɛn maa wɛrɛ ma, o kuma tɛ Ala. Ala ka n'aw yɛrɛ n'a ka jɔn ɲumanw tɛ kɛɲɛ, Ala fana n'a ka jɔn ɲumanw tɛ kɛɲɛ. N'i bɛ weleli kɛ, Ala kɛlɛ. N'i bɛ dama kasi, Ala kɛlɛ. N'i bɛ jigi dɔn, Ala kɛlɛ. N'i bɛ jigi sɛmɛ, Ala kɛlɛ. Ko dogolen dɔnni, a di Ala kɛlɛ ma. Ko taacogo y'o de ye. Nka Ala ni kariw, Ala ni kariw, ayiwa, e yɛrɛ ni kariw tɛ jɛ o. I ni ayi, o ye fili ye. N'i ma ɲɛ, n'i bɛ fɛn fɔ ka fara Ala kan, i b'a fɔ dɛ, Ala o kɔfɛ. Han, sɔn sugandi, Ala ko sugandi b'ale de ye, sugandi tɛ maa wɛrɛ ye. N'ala ka jɔn ɲuman kɛra cogo o cogo, a tɛ fara Ala kan a ka dɔnta la. Ala kelen de b'a dɔn. Ni ciden bɛ ɲɛnamaya la sallallahu alaihi wasallam, Ala b'a ka ciden ladɔnniya fɛn dɔ la. Fɛn bɛɛ tɛ dɛ, ciden tɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ. Ala b'a ladɔnniya fɛn dɔw la, ko dogolen dɔw la. O la e bɛ se k'a fɔ nin ko in Ala n'a ka ciden de b'a dɔn. O y'a sɔrɔ ciden bɛ balo la. Mɛ ni ciden tɛ balo la, e k'a fɔ Ala n'a ka ciden de b'a dɔn, e b'o kunnafoni dɔn cogo di? Ni ciden yɛrɛ bɛ balo la, ciden bɛ jaabi di. Ala bɛ ciden ladɔnniya na, ciden bɛ jaabi d'i ma. Nka ni ciden tɛ balo la, i b'a fɔ Ala de b'a dɔn. Hali ni ciden b'a dɔn sa, o tɛ ka fɔta ye, sabu ciden tɛna jaabi d'e ma, ale tɛ balo la. I b'a fɔ dɔrɔn Ala de b'a dɔn. Ciden tɛ fɛn bɛɛ dɔn. Bon, ni ciden bɛ balo la, Ala bɛ ciden ladɔnniya, ciden bɛ sɔrɔ k'anw ladɔnniya. Nka ni ciden tɛ balo la, e ka fɔta ye jumɛn ye min b'a bɛɛ dɔn, i bɛ wasa n'o de. Han, ayi, e man k'o fɔ de, sabu filankafoya sigiyɔrɔma bɛ yen, filankafuyaba bɛ yen, filankafoya sigiyɔrɔma fitinin bɛ yen. A bɛ kumakan na, e b'a fɔ kumakan na k'a sɔrɔ ale t'a kalama. Filankafoya dogolen bɛ fɔ, filankafoya dogolen, Ala sago i sago, i b'a fɔ k'a sɔrɔ hali t'a kalama yɛrɛ. Nin ye filankafoya dogolen ye. Aa bon, yɛrɛ yira, o de ye filankafoya fitinin ye. Filankafoya tilayɔrɔ saba don: belebeleba bɛ yen, fitinin bɛ yen, dogolen bɛ yen. Aa, n'i kalila n'Ala tana ye, e da delilen don a la, a kɛra maa ɲuman ye o, a kɛra maa jugu ye, i ye filankafoya kɛ. Nka n'a sɔrɔ e ka miiri la, n'i kalila ni Ala ye nkalon kan, Ala bɛ tɔɔrɔ las'i ma, ni kalila ni karisa fana ye nkalon kan, a fana bɛ tɔɔrɔ las'i ma, o la sisan a kɛra filankafoyaba ye. Nka e kalila n'a ye ten, i da delilen don a la, a bɛ f'o ma ko filankafoya fitinin. I ye baara ɲuman kɛ, nka i y'a kɛ Ala de ye, i y'a cɛɲɛ walasa mɔgɔw k'a ye, mɔgɔw k'a fɔ, a kɛra filankafoya fitinin. Bon, ka Ala ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan kumakan na, a bɛ f'o ma ko filankafoya dogolen, shirikul khafi, filankafoya dogolen. I n'a fɔ Ala sago i sago, mɔgɔ caman b'a fɔ ka sɔrɔ hali u t'a kalama, u da delilen don a la. I y'a fɔ maa min a b'i corriger, a b'a fɔ i ma ko Ala sago tigi Ala ye. Ne ko maa ma Ala sago i sago, a b'a fɔ sago tigi Ala de. A kɔrɔ ne sago t'a la. Sago han k'a fɔ cogo di? Aa, o ye i ye Ala deli n'i ka baara ye, baasi t'o la. Ala nin kɛ n ye ciden kanu kama. Ɔ, a laɲini n'a laɲini ye ciden kanu min bɛ n na, o kama i ka nin kɛ n ye, o bɛ bɛn, fɛn t'o la. E bɛ ka Ala deli n'i ka baara de. Ala nin kɛ n ye ciden kanu kama, nin kɛ an ye ciden kanu kama. E ka kanu ciden na, o tɛ dɛ. E min yɛrɛ bɛ ka kuma Ala ka kanu, e tɛ k'a deli ni Ala ka kanu ciden na ye dɛ. N'a kɛra o ye, ti ɲɛ dɛ, o tɛ ka baara ye. O Ala ye ciden kanu, o kanu tɛ e ka baara ye. E bɛ Ala deli n'i yɛrɛ ka baara de. Han, Ala n ka ciden kanu kama i ka nin kɛ n ye, baasi t'o la, sabu e ka ciden kanu o ye e ka baara de. I bɛ se ka Ala deli n'i ka baara ɲuman ye, baasi t'o la. Nka kana fɔ Ala sago i sago. Maa min y'a fɔ ciden ye sasana, ciden ko i ye n fara Ala kan. Jaaltani niddan lillah, qul ma sha Allah faqat. A fɔ min mana diya Ala ye, Ala sago dɔrɔn, a banna. Kana fɔ Ala sago maa sago. N'i ma ɲa kɔ, i b'a fɔ Ala sago o kɔfɛ, Ala sago o kɔfɛ, n'a bɛnn'i ma, awɔ, o bɛ se ka Ala sago, i ka bonya b'a la. O fɔcogo ninnu, olu ka ɲi, nka kana se k'a fɔ Ala sago i sago. Kadhalika. O cogo in de la, نفصل الآيات n'an bɛ ayaw faranfasiya لقوم يعقلون mɔgɔ ye maa minnu bɛ hakili. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم Kana kɔ bila, mɔgɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ, u tugura u ni dugu de kɔ dɛ, بغير علم. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni dɔnni si ye. E tɛ sɔn i ni maa ka jɛ i ka kɛrɛkɛrɛ fɛn na, munna i bɛ Ala n'a ka jɔn ɲumanw jɛ a ka kɛrɛkɛrɛ fɛn na? Awa, o ti ɲɛ dɛ. ومن يهدي من أضل الله Jɔn de bɛ maa kana Ala ye maa min fili? وما لهم من ناصرين. Donba t'u ye dɛ n'Ala ye fili fili la. N'o tɛ, fɛn jɛlen don, filankafoya, awa, ka fɛn fara Ala kan, fɛn jɛlen don. Nka n'Ala ye fili kaban, e t'a défaut ye dɛ, e t'a juguya yɔrɔ ye. E kɔni fɛ fɛn taara dɛ, bɛɛ t'o de la, o saya b'i sɔrɔ a kan. فأقم وجهك للدين حنيفا. I ɲɛda tile diinɛ ye miileba ye ka bɔ diinɛ jugu bɛɛ la. I ka tile Ala kelen ye, i k'a kelen bato, i ka diinɛ jugu in bɛɛ to yen dɛ. فطرة الله O ye Ala ka dancogo ye dɛ. التي Dancogo min فطر الناس ma ye عليها. mɔgɔw dan o kan dɛ, mɔgɔw dan Ala kelenmantiya in de kan, Ala kelen bato. Den fana bɛɛ bɛ wolo n'o de ye. Den ti wolo ni kafira ye, den tɛ wolo ni musirikiya ye. Nka n'a wolola tuma min na, n'a bɛ ka lamɔ, n'a y'a fa sɔrɔ kafiri ye, a fana b'a ka diinɛ kɛ kafiriya ye. N'a ye min ye mana fa sɔrɔ musiriki ye, o b'a ka diinɛ kɛ musirikiya ye. N'o tɛ, den bɛɛ ni tawhidi de bɛ wolo. Aa, sabu Ala ye, awa, an fa Adama kɔsita lɔ ka bɔnsɔn bɛɛ bɔ Adamu zarra o ɲininka: alastu bi rabbikum qalu bala. Aa, den bɛɛ bɛ wolo o layidu in kan. Den bɛɛ bɛ wolo n'Ala kɛlɛmantiya de dɛ, k'a sɔrɔ foyi tɛ o dusukun na, o dusukun jɛlen don, Ala kelen de b'a la. Nka n'u bɛ ka kɔrɔbaya sa, min mana fa sɔrɔ diinɛ min ye, o fana bɛ o k'a ka taabolo ye. لا تبديل لخلق الله. Falen tɛ Ala ka dancogo ye dɛ. ذلك الدين القيم. O de ye diinɛ tilelen ye, Ala kelen ka bato, o de ye diinɛ tilelen ye dɛ. Ala ni dɔwɛrɛ, ayi, o t'a la. ولكن أكثر الناس لا Nka mɔgɔ sɔn يعلمون. caman, o t'o dɔn dɛ. منيبين إليه. Don ka kɛ sagiba ye ka taa Ala ma, o واتقوا ka sira la ɲɛ k'a kelen bato dɛ. وأقيموا Aw ka الصلاة sali jɔ. ولا تكونوا من Aw kana kɛ المشركين. filankafo ye. Ala tɛ filankafoya fɛ dɛ. Ala ni dɔwɛrɛ, Ala t'o fɛ dɛ. K'a b'o fɔ k'o jɛya, n'i b'a dabila, a dabila. N'i t'a dabila yɛrɛ, a dabila dɛ. N'o tɛ, ni saya y'i sɔrɔ a kan, a y'i sɔrɔ kojuguba de kan dɛ. من الذين فرقوا دينهم Kana kɛ mɔgɔ dɔ ye filankafo, filankafo dɔ ye, filankafo de ye mɔgɔ minnu y'u ka diinɛ fara fara, وكانوا شيعا. N'o kɛra taabolo caman ye. Nin ye filankafo ye. Ha, a taabolo ka ca dɛ. Ha, bɛɛ n'i ta. Ha, bɛɛ n'i ta. Wa u bɛ ɲɔgɔn wolo de fana. Filankafoya taabolo, u bɛ ɲɔgɔn wolo de. Ha, ni nin ye nin taabolo in daminɛ, o fana bɛna taa dɔ wɛrɛ wolo. Ha, o fana bɛ taa dɔ wɛrɛ wolo. Ha, o de la ciden salama a ye silamɛya diinɛ in k'a bɛna fara fara ka taa fɔ bolo fara 73, ko k'a bɛɛ bɛ tasuma na fo kelen. A ye ciden ɲininka o kelen in na, a ko ale n'a ka sababu bɛ min kan dɛ, i ka diinɛ suma o ma dɔrɔn. Ciden y'a fɔ wa? Ɔhɔ. A y'a kɛ wa? Ɔhɔ. A sɔnna n'a ye wa? Ɔhɔ. Nin saba in, i b'i ka diinɛ ɲini olu saba kɔnɔ. Nka hali ni ciden ma fɔ, fɛn t'a la o. Ha, hali ni ciden m'a kɛ, fɛn t'a la o. Han, kari yɛrɛ b'a kɛ, kari yɛrɛ ko a ka ɲi, i sen bɔ a la dɛ. Diinɛ ye nin saba in dɔrɔn dɛ. Ciden y'a fɔ wala a y'a kɛ wala a sɔnna n'a ye. A ko filankafow, olu de ye maaw ye mun y'u ka diinɛ fara fara, kari kasira, kari kasira, a tɛ se ka jate ka ban yɛrɛ. Ja, ciden ye 73 min fɔ, o ye kumaba kumabaw de ye, o ye kumabaw de ye dɛ. Han, n'o tɛ musomanw sisan, han, o tɛ se ka jate ka ban tugun. Han, kumaba ninnu ye den caman de wolo, olu ye sira den caman de ye. Ni min nana n'o ye tɔgɔ sɔrɔ, o b'a dama ta fara a kan. Min mana tɔgɔ sɔrɔ, o b'a dama ta fara a kan. Fili sira a tɛ datugu, dayɛlɛlen don. Mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔ man di ye, o bɛ se ka dɔ fara diinɛ kan. Bidiya, bidiya ko t'a la. Ka fɔ ciden m'a kɛ, ciden m'a fɔ, o tɛ filankafoya sira la. Han, baaraw tɛ suma ciden ta fɛ. Kari y'a fɔ dɔrɔn, kari y'a kɛ. Han, o tɛ kunfin ye, o ye kalanbaa de ye. O dun ye fɛn fɛn kɛ, o ka ɲi, a banna. Wa nin de ye filankafoya sira, nin de y'a caya dɛ. Ala ko wa i kana kɛ filankafo ye dɛ. Filankafo de ye u ka diinɛ fara fara. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. O kɛra farafara sira caman ye wa kulu kelen kelen a bɛɛ lajɛlen ye sababa ye ni fɛn ye mun b'u fɛ dɛ filankafoya sira caman ye a bɛɛ ɲagalilen don n'a ta ye a bɛɛ sewalen don n'a ta ye han fo a dɔw b'a fɔ ko alijana sira telimani de y'anw ta ye han sira telimani o y'anw ta ye de a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ko kisi sira si tɛ yen fo anw ta ye han ko n'i kɔni b'a fɛ ka kisi bi han ko kisi sira si tɛ yen f'olu ta ɛ aw ta in yɛrɛ taara yɛrɛ ciden m'a fɔ a m'a kɛ a ma sɔn n'a ye a ma k'a ɲɛna ɛ o bɛ se ka kɛ kisi sira ye cogo di ka ciden yɛrɛ ta to yen ciden ta ma tunu o sɛbɛnnen don kitabu kɔnɔ han mɔgɔ o mako b'a la ciden ta bɛɛ sɛbɛnnen don k'a ban a ka san 23 in kɔnɔna na a ye waati min kɛ cidenya na a ye fɛn fɛn fɔ a ye fɛn fɛn kɛ min kɛra a ɲɛna n'a sɔnna n'a ye a bɛɛ sɛbɛnnen don ala ye jɛɲa ɲumanw d'a ma mun hakili ka ɲi u ye a ko bɛɛ tanga k'a bɛɛ sɛbɛn k'a ban a si ma tunu e e b'o to yen ka taa taabolo jumɛn ta k'o ye kisi sira ye a b'i kisi mun ma a bɛ taa n'i ye min aa ala fɛn kɔni tɛ ka ciden ta to yen ka sira wɛrɛ ta k'e bɛ ala ɲini n'o ye i tɛ ala sɔrɔ aa ala tɛ sɔrɔ ni sira si ye o ciden ka sira kelen aa ala y'a fɔ cogo min na ciden y'a kɛ cogo min na ciden sɔnna ni cogo min a banna diinɛ banna ala ko i kana kɛ filankafo ye dɛ filankafo de ye mɔgɔ ye u y'u ka diinɛ u y'a bolo fara caya o kɛra olu ni kulu ye wa kulu kelen kelen a bɛɛ sewalen don fana a si sigalen tɛ han a si sigalen tɛ a bɛɛ sewalenba don ko olu ta in de don han n'i y'olu ta in jɛ dɔrɔn k'i y'a jɛ ɛ aw ta in taara yɛrɛ han aw ta in tɔgɔ yɛrɛ ma fɔ a la yɛrɛ tɔgɔ tɛ kitabu si la a tɛ sɛbɛnni fɛn si la ɛ aw bɛ se aw bɛ se ka kɛ kisi sira ye cogo di kabako ye. Wa idha massa an-nasa durrun. Ni tɔɔrɔ ye hadamadenw sɔrɔ. Da'aw rabbahum. U b'u mari wele. Munibina ilayhi. Saginbaa ye ka taa ala ma. Thumma idha adhaqahum minhu O kɔfɛ rahmatan. n'ala y'u nɛnɛ hinɛ na ka bɔ a yɔrɔ. Idha fariqun minhum bi rabbihim U bɛ yushrikun. jama sɔrɔ o la u bɛ filankafoya kɛ n'u mari ye dɛ. Ah filankafow ka cogo de ye nin ye. N'a bilenna o da la u b'a fɔ an y'a to ala ma. U b'ala kelen de wele. Nka ni nɔgɔya nana ka ban i b'a ye i b'a fɔ ala ni kariw ala ni kariw barika ala ni kariw barika ala ni kariw hɔrɔma ɛ mun n'a bilennen tun bɛ da la tuma min na i ye kariw to yen han fɔlɔ kafiri tun bɛ ten n'a gɛlɛyara dɔrɔn u b'a fɔ ayiwa an k'a to ala ma dɛ han a ye ma fitiniw sen bɔ a la han bɛɛ b'a fɔ an y'a to ala ma ni kurun bɛ ji kan ni fiɲɛ jugu wulila n'a ye an y'a to ala ma an y'a to ala ma nka tuma min na n'u hakili sigira sa n'u ye kɛnɛmana sɔrɔ u b'a fɔ ayiwa ala ni kariw barika ala ni kariw hɔrɔma an kisira aa o kun ye fɔlɔ ye nka sisan kɔni filankafoya duminen don u bɛ gɛlɛya la o u b'ala tana wele ka fara ala kan u bɛ nɔgɔya la o u b'ala tana wele ha i b'a ye bolifɛn bɛ sira bila k'i ɲɛsin dingɛ ma n'a binna dingɛ in kɔnɔ o su tɛ o tɛ hali o da yɛlɛma o bɛɛ bɛ sa o bɛɛ laban o bɛ kari de wele dɛ o de b'a fɔ an y'a to kari su ma an y'a to kari su ma an y'a to kariw su ma ee kari yɛrɛ ɲɛnɛma jɔyɔrɔ tɛ nin na kuma tɛ a su ha hali n'a ɲɛnɛma bɛ yen a jɔyɔrɔ t'a la kuma tɛ a su wa a tulo t'i kan na yɛrɛ wa n'a hali a y'a mɛn fana a tɛ se k'i jaabi masa ɲɛnɛma bɛ yen a tɛ sunɔgɔ a tɛ jingɔ a tɛ sa i t'o wele a o ka dɛsɛ ko t'a la kari dun bɛ dɛsɛ so la n'i sara ka ban i ma dɛsɛ sa wa aa saya dan dɛsɛ dan de ye saya ye mɛ dɛsɛ dan o de ye saya ye n'i sara ka ban i tɛ se ka sen ta i tɛ se ka bolo ta i tɛ se ka kuma ha mɔgɔ de bɛ nafa e tɛ se ka mɔgɔ nafa tuguni ayi ne i jigi kɛ su de ye ka ɲɛnɛman to yen masa ɲɛnɛman to yen i jigi karila o i ma ka mɔgɔ tɛ furakɛ ala ko mɔgɔ caman bɛ yen ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ u bɛ ala de wele u bɛ segin ala kelen ma nka tuma min na n'ala ye ayiwa u lanɛnɛ hinɛ na ka b'a yɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn fara ala kan o de ka ca mɔgɔ la dɛ mɔgɔ fisirengale de ka ca n'a bilenna da la ko ala ni a ye hɛrɛ sɔrɔ ka ban a b'a fɔ ala ni kariw o de ka ca dɛ. Liyakfuru. Nin kosɔn na fisingalaya ni fɛn ye an ye min d'u ma a ye damu ta kɛ ni sabi n'a dɔn dɛ ala ko yala an ye dalu de jigin u kan wa n'o bɛ kuma ni fɛn ye u bɛ ka filankafoya kɛ ni min ye dɛ ala ko yala anw ye dalu de d'u ma n'o bɛ ka nin f'u ye wa ala ni dɔ wɛrɛ ye jɔn de y'a f'u ye u cɛsirilen b'o de la su ni tile han ala ko yala dalu wɛrɛ de b'u bolo min tɛ kuranɛ ye wa n'o de bɛ ka filankafoya in ɲɛ u bolo han dalu t'u bolo dɛ kalanbaa jugu de b'u bolo kalankɛla jugu o de bɛ ka filankafoya in kolokolo u bolo han n'o tɛ dalu tɛ yen dɛ ala ye ɲininkali kɛ ko yala dalu dalu de bɛ yen wa dalu si t'u bolo u bɛ fɛn fɛn wele dalu t'a la u b'u jigi kɛ fɛn fɛn dalu t'a la u b'u jigi sɛmɛ fɛn fɛn la dalu t'a la nka kalanbaa jugu de b'u kɔrɔ ye han o de bɛ k'u kolokolo k'u su k'u don filankafoya la a bɛ mun ɲɛ e ye n'u sara ka taa tasuma in na a bɛ mun de ɲɛ e ye ɛɛ i tɛ hinɛ i yɛrɛ la i ka hinɛ walidenw na han i k'a dɔn k'a fɔ an tɛ to yan nɔ hinɛ mɔgɔ la i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ n'i ye mɔgɔ wele ka taa filankafoya ma u taara sa filankafoya in na ka don tasuma na u dun mana don tasuma na duumi dɔ bɔli t'a la a bɛ mun ɲɛ e ye k'e ka diɲɛ tɔgɔnin n'a darajanin sɔrɔ a bɛ mun ɲɛ i ye i b'o yɛrɛ sɔrɔ wa han e t'o yɛrɛ sɔrɔ o i b'o tɔgɔnin n'o darajanin min yɛrɛ ɲini dɛ i t'o yɛrɛ sɔrɔ a ka haramuya i ma ka ban ala ta ma ka ban ciden ta ma han a ka haramuya i ma dusukasi b'i fa dusukasi b'i fa dɛ han i tɛ diɲɛ lafiya sɔrɔ fiyewu n'i b'a kɛ o de kama i t'o sɔrɔ dɛ han ka mun kɛ han a bɛ se ka kɛ kɛ bidiya bidiyaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ bidiya dɔ bɛ yen n'a kolo girinna a b'i kɛ filankafo dɛ bidiya bɛɛ tɛ filankafoya ye dɛ maa bɛ se ka bidiya kɛ bidiya in b'i ka baara in de tiɲɛ i ye bidiya kɛ baara min na a b'o tiɲɛ i n'a fɔ sali la sisan e ye bidiya dɔ sali la a bɛ sali in de tiɲɛ mɛ a t'i ka silamɛya tiɲɛ i ye bidiya dɔ sun na a b'i ka sun in de tiɲɛ a t'i ka silamɛya tiɲɛ bidiya kɛra baara min na a b'o de tiɲɛ nka bidiya dɔ bɛ yen sa n'o kɔgɔra sa o bɛ na jɔ filankafoya jɔyɔrɔ la o b'i ka silamɛya yɛrɛ bɛɛ de tiɲɛ fo n'i tubira han bidiya mɔgɔ bɛ se ka kɛ maa ɲuman don mumini don silamɛ dɔ fana a ka bidiya in ma a ka silamɛya tiɲɛ nka bidiya n'a kɔgɔra dɔrɔn a bɛ laban filankafoya de la o la ciden b'a fɔ a ka kutuba la wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala bidiya i y'a kɛ baara min na a b'o de tiɲɛ nka bidiya mana kɔgɔ sa e bɛ sin k'a bila suna yɛrɛ nɔ na i bɛ se k'a fisaya suna yɛrɛ ye ni bidiya kɔgɔra bidiyatigi b'a ka bidiya in de fisaya suna ye n'o kɛra kaban i ka silamɛya tiɲɛna e ye min kɛ nin ye nin t'a la yɛrɛ ciden m'a fɔ a m'a kɛ a ma kɛ a ɲɛna i ko tiɲɛ dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn ciden m'a fɔ a m'a kɛ a ma kɛ a ɲɛna bidiya dɔn ne b'a dɔn nka ne b'a kɛ ɔ i ye a kɛ baara min na a b'o tiɲɛ i tɛ sara kɔni sɔrɔ ala fɛ ɔ nka n'i taara kɛ ko o bidiyalama in yɛrɛ de ka fisa ciden ta in yɛrɛ ye sa aa baara tiɲɛna aa ciden sallallahu alaihi wasallam a ye mɔgɔw kalan alahuma sali fɔcogo ɲuman na a ye mɔgɔw lakalan a caman na u sɛbɛnnen bɛ kitabu kɔnɔ a si tununnen tɛ bɔn maa wɛrɛ nana kɔfɛ ka na alahuma sali mɔdɛli dɔ dilan ka mɔgɔw kalan o fana na k'o fana ka ɲi ayiwa ciden ta don wa a ye ciden ta tɛ aa ko kari yɛrɛ de y'o dilan kari yɛrɛ e kari yɛrɛ aa ale kɛra yɛrɛ ye ka ciden to wa ne na ciden de ye yɛrɛ ye bɔn kari yɛrɛ ye min dilan nin ye ɔhɔ a fana ye salili de ye ciden ka sali mɔdɛli dɔ don ɔhɔ e bɛ o sali mɔdɛli nin kɛ mɛ ciden ta filɛ nin ye e laban ka kuma nana kɛ mun ye ko kari yɛrɛ ye min dilan nin ye k'o ka fisa ciden ta ye ko ciden alahuma sali fɔcogo si tɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ kari ta in kan kari tɛ ciden ye naman tɛ A tɔgɔ ma fɔ, a jamu ma fɔ. O ka fɔ cogo bɛ se ka fisaya ciden fɔ cogo ye cogo di? Ni hakili b'e fɛ, han, ni hakili b'i fɛ, Allahumma salli min ni ciden y'a fɔ e, nin fana ye Allahumma salli dɔ ye. Ɔhɔ, o fana ka kɛ dɔ ye kɛ, nka o bɛ se ka ciden ta bɔ wa? Tɛrɛ a bɛ fisaya ciden ta ye dɛ. I y'a dɔn, a kuma yɛlɛma kuma yɛrɛ bɛ yen ko a dɔ yɛrɛ bɛ yen k'o ka fisa kuranɛ yɛrɛ ye. A b'u da, a tɛ n da aa. O kɔni, o ye kuma yɛlɛma kan de ye. Maa man ka o dɔn i hakili la yɛrɛ. Ma hadamaden kan, o ka taa fisaya Ala ka kumakan ye. Han, a b'a bɔ yɛrɛ wa? A tɛ ciden ta yɛrɛ de bɔ. Kuma tɛ a ka taa fisaya Ala ta ye. Fɛn ka fisaya kuranɛ ye? Kuranɛ ye danfɛn de ye. N ko kuranɛ ye Ala kumakan de ye, Ala mankutu don. Ɛ, ni maa wɛrɛ ka kuma ni Ala ka kuma kɛɲɛna, o maa wɛrɛ in kɛra mun ye? O fana ma kɛ Ala ye. E, n'a fisayara Ala ta ye dun, a o kɔni na kɛ Alaba ye sa dɛ. C'est di a danfɛn mana sɔrɔ yen k'o ka kuma ka fisa Ala ta ye, a e, o na kɛ Alaba ye sa dɛ. Ala dun ko Ala filanan tɛ yen, a tɛ sanfɛ, a tɛ duguma, ale kelen de Ala ye sanfɛ, ale de Ala ye. Ɛ, nin ye kabako ye dɛ. Wa nin bɛɛ bɛ dɔn an tilebi mɔgɔw. N'i miirila k'a lajɛ, i b'a fɔ hakili min b'an na, i b'a fɔ ko hadamaden hakili yɛrɛ tɛ. I ɲɔgɔn hadamaden, han, a bɛ dumuni kɛ, e bɛ dumuni kɛ, a bɛ ji min, e bɛ ji min, a bɛ ɲɛgɛn taga kɛ, e bɛ ɲɛgɛn taga kɛ. A tɔgɔ ma fɔ, a jamu ma fɔ, Ala m'a ci, n'a man tɛ, ciden tɛ. O bɛna kuma dɔ fɔ k'a sɔgɔlɔ ɲɔgɔn kan, e bɛ tila k'o kuma sɔgɔlɔlen ta k'o ka fisa Ala ka kumakan ye. O de mun hakili sugu b'e bolo? Han, ale ye Ala bɔ fɔ ale fisayara Ala ye, ale ka kuma fisayara Ala ka kuma ye. O kɔrɔ ye a yɛrɛ ka fisa Ala ye. O de b'i kɔnɔ dɛ, nka i tɛ se k'o fɔ. N'i y'a ka kuma, i y'a ka kuma in fisaya Ala ta ye, han, a yɛrɛ fana ka fisa Ala ye, o de b'i kɔnɔ, nka i tɛ se k'o fɔ dɛ. N'i y'o fɔ, ɛ, mɔgɔ b'a fɔ ko fa wulila i la. O kun kan k'a fɔ kuma in yɛrɛ la dɛ, ko fa wulilen don i la. Han, fa wulilen dɛ. Kuma tɛ fisaya Ala ka kumakan ye. Kuma si tɛ dugukolo kɔ kan min ka fisa kuranɛ ye. A ka fisa a ye, a t'a bɔ yɛrɛ, o kuma tɛ a ka fisa ye. A siɲɛ ba yirika ko kɔni, o ye ko wɛrɛ de na. وإذا أذقنا الناس رحمة Ala ko n'anw ye hadamaden nɛnɛ hinɛ na, فرحوا o بها. bɛ sewa n'a ye dɛ. Ni Ala ye maa min kɛ maa kɛnɛma ye, k'a kɛ garijɛgɛtigi ye, i b'a ye a bɛ sewa. وإن تصبهم سيئة Nka ni juguman y'o sɔrɔ بما قدمت ni أيديهم fɛn ye o bolo ye min kana, إذا هم i bɛ يقنطون. sin k'a ye o jigila bɛ kari, o jigi bɛ sin ka tigɛ. Hadamaden jigi tigɛ man go. Han, hadamaden a kɛnɛma bɛ girin na, han, ni hali kunkolodimi y'a gosi dɔrɔn, i b'a ye a jigila bɛ sin ka tigɛ. E, a bɛ sin k'a fɔ: e, mun dabɔra tan? A fɔ a da sera ne ma wa? A bɛ sin ka o ye saya natɔ de y'ale ma. Hadamaden jigi man go, jigi tigɛ man go koyi. Han, kunkolodimi y'a gosi dɔrɔn, a hakilila bɛ yɛlɛma. Ɔ, ni bana yɛrɛ gɛlɛyara ka ban, a bɛ jɛn a ka bolofɛn bɛɛ kɔ. N'a y'a ɲininka fɛn fila, b'a fɔ: ne bɛ n yɛrɛ ɲini o, a yɛrɛ ka taa ɲɛɲini o la. Han, kile bɛ min k'a sɔrɔ ale de tɛ sɔn maa ka to kile in na, a t'a yɔrɔ fɔ maa ye, a tɛ sɔn. Nka n'a banana ka da, i b'a mɛn: aa, a ye lafiya sa, aw yɛrɛ bɛ kile yɔrɔ dɔn. Han, ne bɛ n yɛrɛ ɲini, aw yɛrɛ bɛ kile yɔrɔ dɔn. A b'i sen bɔ ko bɛɛ la. Ala ko hadamaden ka ko a bɛ tan dɛ. أولم يروا Yala olu maa dɔn wa أن الله k'a fɔ ala يبسط الرزق لمن a bɛ يشاء garijɛgɛ fɛnsɛn maa ye, maa min y'a diya, ويقدر. a b'a degun ma fana ye, maa min y'a diya. Garijɛgɛ fura bɛ Ala de bolo. N'a ye garijɛgɛ fɛɛrɛ, i kɛra garijɛgɛtigi ye. N'a ye min ta degun, a degunna dɛ, a fura tɛ maa bolo. Han, e ta mana degun, han, ka wuli ka taama, han, ko ko dɔ bɛ yan fɛ, ko dɔ bɛ yan fɛ, e i bi k'a tɔ siri ka taa fɛ, i bi sa fantanya na, fura si t'a la. Ala ye ka garijɛgɛ degun, e k'i b'o ɲɛɲini. Han, n'u ko ko dɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Taa bɛɛ fɛ dɛ, i bɛ k'a ko tɔ siri ka taa fɛ dɛ, i bɛ sa fantanya na. I ta ɲɛɲini Ala bolo dɛ, i ta ɲɛɲini Ala bolo dɛ. N'i ye Ala fɛ yen to yen, ka samara don i sen na k'i bɛ taa ɲɛɲini k'e ka garijɛgɛ gɛlɛya la, k'i mana baara baara daminɛ k'i tɛ ɲɛ sɔrɔ o la, i bɛ taa ɲɛɲini maa minnu fɛ, olu yɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ o ta la o, kuma tɛ e ta la. N'i taara dɔrɔn i b'a tɔ gɛlɛya dɛ. Ɛ ɲinan dingɛ ne ye o bɔ ni kolonkala ye, a fɔ a na bɔ tugun, e y'a gɛrɛ de sa o, a tɛ sɔrɔ tugun. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yu'minun. Kabako caman b'o la mɔgɔ ye an bɛ limaniya. Fa'ati dhal qurba haqqahu. Ala ko baden suru ka hakɛ d'a ma dɛ. Ni Ala y'i kɛ fɛntigi ye, i k'i janto i baden suru la. Baden suru ninnu u ka hakɛ bɛ nafolo in na ni jaka tɛ dɛ. Ka taa kɛ e balimaw e tɛ hinɛ u na fo ni san ni san ni jaga bɔra e b'o de di balimaw ma, k'i ye nin k'i ye, i ye nin k'i ye, e ta de ye jaga ye, e ta de jaga ye, o ye Ala ta de ye o. U ka niyɔrɔ de b'i ka nafolo jɛ in yɛrɛ la, o bɔ k'a d'u ma. Ala m'a di kɛlɛ ma dɛ, a y'a di ni balimaw ma, a y'a di ni sigiɲɔgɔn ma. Kana kɛ i dama jɔn fɔlɔ ye dɛ, u ka hakɛ d'u ma. Wal miskin. Misikina ka hakɛ b'i ka niyɔrɔ in na. Wabna sabil. Sira den niyɔrɔ b'a la dɛ. Dhalika khayrun lilladhina. O de ka fisa mɔgɔ ye maa min bɛ Ala ɲɛda ɲini dɛ. Wa ulaika humul muflihun. Olu de ye kisibaaw ye, Ala k'an fara olu kan. Misikina dɔɔnin b'ale bolo nka a t'a bɔ, fantan foyi t'o bolo. Fantan de ye foyi foyi tɛ maa min bolo. Wala fantan de ka jugu ka tɛmɛ misikina kan. Misikina don kelen balo bɛ se ka y'a bolo, kalo kelen balo yɛrɛ bɛ se ka y'a bolo, san tilancɛ balo bɛ se ka y'a bolo, nka san mumɛ balo t'a bolo. Ni san mumɛ balo b'i bolo sa, a juru t'i la, e tɛ misikina tugun koyi. O de banaya ye. Nka maa min dɔ b'i bolo a t'i bɔ, awa o de ye misikina ye. Wa ma ataytum min zakatin. N'a ye fɛn min di kabini jaga la. Turiduna wajha Allah. N'a bɛ Ala yɛrɛ ɲɛda ɲini n'o ye. Wa ma ataytum min riban. N'a ye fɛn min di kabini riba la. Liyarbuwa. N kosɔn ka jiidi. Fi amwalin nas. Mɔgɔw ka nafolo la. Fala yarbu inda Allah. O tɛ jiidi Ala yɔrɔ la dɛ. A bɛ fɔ o ma gorongo. Ka juru don mɔgɔw la k'u ka dɔ d'a kan, o ye gorongo ye. E yɛrɛ fɛ hali ni mɔgɔ ye dɔ d'a kan, e t'a fɔ k'a cayara wa? Ala ko a tɛ caya Ala yɔrɔ la dɛ. Gorongo i bɛ k'a baara, bɛɛ ɲɛ b'a la nafolo caman b'i bolo la, nka Ala yɔrɔ la ma caya dɛ, a dɔgɔyara dɛ, barika t'a la. 1000 b'e bolo, i y'a juru don dɔ la, a b'a sara 1200. Bon n'a y'a segin i ma 1200, wari ma caya jate la wa? Nka 1000 o de bɛ o tun bɛ mako min ɲɛ, 1200 in tɛ se k'o mako ɲɛ, a tɛ jigi de, a bɛ nagasi de dɛ. Wa ma ataytum min zakatin. N'a ye fɛn min di kabini awa fɛn salimana n'o ye jaga ye. Turiduna wajha Allah. N'a bɛ Ala ɲɛda de ɲini, a bɔra Ala kama, a dira Ala ma. Fa ulaika humul mud'ifun. O de ye jiidi fɛnw ye, o de bɛ jiidi, o de bɛ y'a di Ala ma, Ala bɛ dɔ fara a kan, b'a barika, a b'a jiidi. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min malin. Saraka a tɛ fɛn bɔ nafolo la. N'i ye fɛn bɔ i ka nafolo la k'a di Ala ma, dɔ de bɛ fara i ta kan. N'i ye jaga bɔ i ka nafolo la k'a di fantanw ma, dɔ de bɛ fara i ka nafolo kan. Jaga tɛ foyi bɔ nafolo la. 40 millions k'i ka 1 million di Ala ma, bɔ yɛrɛ ka jate la, n'i ye 1 million di Ala ma, a tɔ bɛ 40 bɔ tugun wa? O ma kɛ 39 ye, i b'a fɔ ko kelen y'a jɛ, ko dɔ bɔra la. Ala ko ayi, a bɛ jiidi dɛ. San wɛrɛ i b'a lajɛ, i t'a sɔrɔ a kɛra 60 ye. San wɛrɛ kɔtɔ i b'a lajɛ, i b'a sɔrɔ a kɛra 80 millions. Ala de b'a jiidi ka tila k'a barika. Nka ni i donna riba baara la, i bɛ miliyɔn juru ta, i b'a baara, yanni san wɛrɛ ko 20,000 o bɛ d'a kan. A b'a fɔ a miliyɔn in, ni ko nin ka baara kɛ n'a ye cogo o cogo, yanni san wɛrɛ o bɛ kɛ 2 million ye. 20,000 sarali o bɛ mun tɔɔrɔ? O tɛ foyi tɔɔrɔ. I t'a ta sa wa? Aa, i ye miliyɔn ta, yanni san wɛrɛ i hakili b'a la k'a bɛ kɛ 2 miliyɔn ye. Ɔ, san wɛrɛ y'a sɔrɔ miliyɔn yɛrɛ ma dafa, kɔntɛ bɔra, miliyɔn yɛrɛ ma dafa. Ɔ, 20,000 kɔni o yɛlɛn'a kan kaban. Ɔ, n'a kɛra 180,000 ye, 40,000 juru t'e la kabini kelen. A wa t'a fɛ taa segin joona, i k'u ka 40,000 ɲini k'a d'u ma. 180 d'u ma dɛ, i k'i sen bɔ a la, i ka 40,000 ɲini joona ka na n'a ye. N'i ye 180 d'u ma, u ka jate la sisan, u ka 40,000 b'i la. Kana to san wɛrɛ k'a sɔrɔ fana o 40 bɛ yen dɛ. Ni san wɛrɛ y'o 40 sɔrɔ yen, n'i nana, u b'a fɔ 40 tɛ tugun dɛ, a kɛra 45 ye. Ee, o duuru farala kan. A sara kuma ma tɛmɛ wa? Kana to san o kɔta k'a sɔrɔ yen dɛ. N'o y'a sɔrɔ yen, ayiwa, ɔra i b'a sɔrɔ a bɛ bugun de sa, dɔ de bɛ fara a kan. San o san dɔ de bɛ fara a kan, kalo o kalo dɔ de bɛ fara a kan, dɔgɔkun dɔgɔkun dɔ de bɛ fara a kan. A laban, e ye miliyɔn min ta dɛ, e ka juru bɛ taa kɛ miliyɔn ye tugun. Aa, ɔra i tɛ bɔ dingɛ na. Ɔra n'i ye jaga di, i ka nafolo bɛ bugun dɛ. Nka n'i ye riba ni donn'o na, gɔrɔngo juru la kaban, i bɛ bin de. Aa, n'i ye 10,000,000 ta juru la, ni san bɛ yɛlɛma, i b'a sɔrɔ juru karila i la. Aa, i bɛ segin kɔ dɛ, i tɛ taa ɲɛ dɛ. Aa, n'a b'a tilan, min bɛ fara i ta in kan, a tɛ fara a kan o, a bɛ dɔ bɔ i ta in na dɛ. Aa, n'a sɔrɔ 10,000,000 dir'i ma, e ka baara kɛ, n'i ye baara kɛ, baara banna, an bɛna ka na kɔnti bɔ, min sɔrɔla an b'a tɔnɔ tilan, o tɛ riba ye. I bɛ baraji sɔrɔ o la, e ta bɛ to i bolo, a bɛ tɔnɔ in de tilan, baasi t'o la. Nka banki ninnu b'a kɛ cogo min na, e mana i ka wari bila, awa, kabini a bila don, kalo kalo hakɛ min bɛ fara a kan, o donnen don. Kalo kalo hakɛ min bɛ tigɛ ka bɔ a la, o donnen don. N'a to hali a lasagoli sara, o de bɛ tigɛ a la, programme t'o la. An b'a mara i ye, an ka sara ye nin de ye kalo kalo, ɔ, baasi t'o la. Nka an bɛ baara kɛ n'a ye don, san san nin bɛ fara a kan, wala kalo kalo nin bɛ fara a kan, ayiwa, i bɛ t'o de la. Ayiwa, wala e ka taara juru de ta, e ma wari yɛrɛ bila, i ye juru de ta, b'a fɔ aw kɔni bɛ juru dɔ i la, hali ni ko 10,000,000 b'a d'i ma. Nka ayiwa, i bɛ fɛn jira an na fɔlɔ dɛ. I ka du 20,000,000 du, i bɛ taa o papiye d'u ma fɔlɔ, bɛ miliyɔn ta k'a d'i ma, 10,000,000 ta k'a d'i ma. Ɔ, i bɛ baara kɛ, a bɛ f'i ye, ayiwa, n'i mana n'a ye, kalo o kalo de bɛ fara a kan dɛ. A laban, e ma 20,000,000 de ta wa? E laban, o 20,000,000 in bɛ taa kɛ i bolo 40,000,000, n'i m'a sara sara kuma na. U yɛrɛ t'o ma kɔnɔ tugun. I ye 10 de ta, n'a bɛna kɛ 20 ye, o bɛ wuli. Kabini a kɛra, a sera 15 ma dɔrɔn, du in papiye b'u bolo, u b'a fɔ a ye du sɛzi, n b'o fɛɛrɛ k'o ta b'o la. Aa, o ye binnen ye. Wa riba a tɛ mɔgɔ la taa ɲɛ dɛ. Gorongo juru a tɛ mɔgɔ si la taa ɲɛ, a b'i nagasi de. الله الذي Ala ye masa ye خلقكم n'a y'aw dan, ثم o رزقكم kɔfɛ a y'aw garijɛgɛ, ثم يميتكم o kɔfɛ a b'aw fatu, ثم o يحييكم kɔfɛ a b'aw ɲɛnamaya. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ Yala fɛn b'a jɛɲɔgɔn na wa min bɛ fɛn kelen kɛ o la dɛ? Aw bɛ ka mun wele nin ye, a jigi dalen bɛ mun kan nin ye, han, su ni tile an ni dalen bɛ olu kan. Ala ko yala u bɛ mun kɛ Ala ka baara ninnu na? U m'aw dan, u jɔyɔrɔ tɛ aw danni na. A ka garijɛgɛ ko t'u bolo, a ka saya ko t'u bolo, a ka ɲɛnɛmaya ko t'u bolo. A du a nɔrɔ kun la, a hali n'u ka ɲi, u ka ɲi u yɛrɛ de ye. U ka ɲumanya in, a mun bɛ se aw ma? U tɔgɔ ma fɔ aw ye, u jamu ma fɔ aw ye. Aa, nin ye kabako ye dɛ, nin ye kabakoba de ye. سبحانه Ala ko sɛnɛ b'ale ye. وتعالى Ala san kɔrɔtalen don عما a ko fɛn ma o bɛ يشركون. min fara a kan. ظهر الفساد في البر والبحر Ɲani kɔni bangena gɛrɛ kan ani ba kɔnɔna na dɛ. بما كسبت أيدي Nka a bɛɛ الناس kɛra ni mɔgɔw ka baara juguman kɛlen. Ja ja nana. Gɛrɛkafɛnw, jiriw jara, kɔnɔfɛnw sara, han, jɛgɛw dɔgɔyara, han, ko tiɲɛni min donna kungokolon kɔnɔ sisan na, tiɲɛni min donna ba kɔnɔ, a bɛɛ ye hadamadenw ka baara jugu sababu ye, han, a bɛɛ ye hadamadenw ka sɔsɔli sababu ye. N'o tɛ, ni hadamadenw tilenna, min fɔr'i ye n'u y'o kɛ, k'u ka min to yen, y'o to yen, han, hɛrɛ bɛna fan bɛɛ fɛ. Nka tiɲɛni kɔni a warala sa dɛ, gɛrɛ kana na, awa ba kɔnɔna na, tiɲɛni donna a bɛɛ la. Wala tiɲɛni a bangena burusi kɔnɔnaw na ani duguba kɔnɔnaw na. Bahari bɛ kɛ dugubaw ye, bari bɛ kɛ burusi kɔnɔnaw ye, bugudaw. O tiɲɛni bangena sira a bɛɛ la. O don dɛ, n'i bɛ duguba kɔnɔ, i b'i lafili. Awa, n'i ye tiɲɛni ko ye, n'i taara burusi kɔnɔ fana, i b'a fɔ ko olu ka jugu duguba kɔnɔna ye. Ala ko fan bɛɛ de tiɲɛna dɛ. Wa nin tiɲɛni a bɛ hadamadenw sababu ye. Kɔnɔ bɛ sa ɲaga kɔnɔ kɔngɔ bolo ni hadamadenw ka Ala ka sɔsɔli ye. Hadamadenw ka sɔsɔli a tɔɔrɔ bɛ se danfɛn caman de la dɛ. Nin kosɔn Ala n'u lanɛnɛ fɛn dɔ la u ye min baara dɛ. N'i y'a jaabi kɛ, a kɔrɔ de k'aw lanɛnɛ a ka jugumankɛ la, a n'a segin kɔ, a na tobi wa k'a ka sɔnw sansɛ dɛ, k'a jogo yɛlɛma. Bɛɛ bɛ jogo min kan, i b'a dɔn n'i ka ɲi wala n'i man ɲi, i b'a dɔn. Wa awa, ji minɛni a kɔrɔ de ye aw ka saga kɔ dɛ, sabu san dɔ la u na sago kɔ dɛ. San ji man ca ni san ye, san bɛɛ ji ye kelen ye. K'a fɔ san dɔ ji ka ca ni san dɔ ye, ayi, Ala b'a yɛlɛma ka taa fan wɛrɛ de fɛ. N'o kɛra, n'a ye hakili sɔrɔ ka saga kɔ, awa, n'a ta d'a ma. N'a ma hakili sɔrɔ fana, a bɛ awa aw ladi n'o ye dɛ. N'a ne k'a fɔ, a ye taama dugukolo la, a ka filɛli kɛ maa minnu kɔnna aw ɲɛ, olu ka ko laban kɛra mun ye? A kɛra halakili de dɛ. Awɔ, o caman kun ye filankafo de dɛ. Gale mɔgɔ caman kun ye filankafo dɛ. O hali bi ni filankafoya ye fanga b'ale le dɛ. Diɲɛ maa caman ye filankafo dɛ. Caman fɔ ko a ye silamɛ ye, silamɛ tɛ dɛ, o ni silamɛya cɛ ka jan, u bɛ filankafoya de la. E ɲɛda tile diina tilelen ye, o de ye ka Ala kelen bato dɛ. Yanni dɔn ka na, sagili tɛ don min ye ka bɔ Ala ma, o don na mɔgɔ bɛ fara fara dɛ. Ni baara ma kɛ kelen ye, taafanw tɛ kɛ kelen ye dɛ. Ni Ala kelen bato, awa, ka tugu ciden kelen nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam, e taafan bɛ kɛ kiniyanfan ye, o ye alijana ye, Ala k'o k'an ye. Nka n'i taafan ma k'o ye, fo ye taabolo wɛrɛ de ta, o ye taafan bɛ kɛ tasuma de ye dɛ. Ala k'an kisi o ma. Mɔgɔ mana kafiriya, i ka kafiriya tɔɔrɔ b'i yɛrɛ de kan dɛ. Ni maa min yɛrɛ ye baara ɲuman kɛ, olu kɔni bɛ bama u yɛrɛ kun de ye dɛ. Kɔsɔn Ala na mɔgɔw sara mun limanɛra mun ka baara ɲumanw kɛ, komi a kɛ fasamantiya la, Ala b'olu de ta jidi. Ala ko k'a fɔ mɔgɔw ye kɔni ko ale kɔni tɛ kafiri fɛ dɛ. Kafiriya, fitiriŋaleya, ale t'o fɛ dɛ. Ale kelen y'i ka ko bɛɛ kɛ, e ka ban Ala ma ka taa i dulon fɛn wɛrɛ la. Kafiriya de ye fɛn wɛrɛ bato ka Ala to yen. I ni dungɔ bato, jiri bato, fara bato, han, tile bato, kalo bato, nin ye kafiriya ye. Musirikiya, o ye i bɛ Ala bato, nka i bɛ fɛn wɛrɛ fara a kan. Han, n'i ma maa ɲuman fara a kan, i bɛ maa jugu fara a kan. Han, nin ye musirikiya ye. Wa Ala ko ale tɛ nin si fɛ dɛ. N kelen bato wala i k'i lafiya. Musiriki kɔni t'i kelen bato wa t'i lafiya fana. Bɛ wuli Ala ka kabako la, a ka fiɲɛ dumanw ci mun ye sewafɛnw ye, mun ye sababaw ye. Mun kosɔn an aw nɛnɛ kabini a ka hinɛ na. Ni san san fiɲɛ wulila, a fiɲɛ dumani de bɛ ci fɔlɔ. Wara a bɛɛ b'a dɔn ko san fiɲɛ wulila, san fiɲɛ wulila, mɔgɔ bɛ sewa. Sɔɔni san bɛ sɔrɔ k'a nun dɔn. Ni sanji nana, kurun na boli fana n'Ala ka yamarukan ye. Aw na ɲinini kɛ kabini Ala ka fasamantiya fana nana ni julaya ye. A na yɛlɛ baw kan, ka kɔbaw tigɛ, ka babaw tigɛ, ka kɔgɔjiw tigɛ, ni ka taa continent ani continent, jamana ani jamana. Minɛn dɔ b'aw fɛ yen, o tɛ fan wɛrɛ fɛ. A ta in bɛ ta ka taa yen nɔ, dɔ bɛ fan wɛrɛ fɛ fana, o ta fana fɛ, o bɛ cɛ ka na. Nin de bɛ diɲɛ nɔgɔya dɛ. N'i y'a ye nɔgɔya donna diɲɛ na, awa sira minnu bɔra jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka nafa sɔrɔ fɛn bɛ ta ka taa kɛ nafa ye ninnu fɛ, olu fana ta bɛ ta ka na kɛ nafa ye aw fɛ. Jɔn de y'o sira di gɛrɛ kan ani ba kɔnɔ? Ala de y'o kɛ aw ye dɛ. Wala'allakum tashkurun. O dɔ la an na barika da Ala ye, a n'a dɔn k'o kɛbaa ye Ala de ye, an n'a waleɲuman dɔn. Walaqad arsalna min qablika rusulan. Ɲana an ye ciden caman ci ka kɔn e ciden ɲɛ. Ila qaumin. O cira ka t'u ka mɔgɔw ma. Waja'u. U nan'u ma. Bil bayyinati. Ni dalilu bangenenw ye. Fantaqamna. An ye tajuru sara kɛ. Min alladhina ajramu. Mɔgɔw la mun ye juguman kɛ. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Ɲɛnɛ la minnu dɛmɛni kɔni kɛra diyagoya de ye anw Ala ma dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i kɛra mumini ye, Ala kelen bato ka tugu ciden kelen nɔfɛ, e dɛmɛni Ala fɛ, o ye wajibi de ye. Ala yɛrɛ de y'o wajibi a yɛrɛ kan. Mama wajibiya kan dɛ, Ala ko ale yɛrɛ de y'o wajibi a yɛrɛ kan, k'a kɛ Ala ye, k'a fɔ Ala ye, k'a to Ala ye, Ala k'e labila, o tɛ kɛ. Ko e dɛmɛ ye, awa ale y'o kɛ hakɛ ye a yɛrɛ kan dɛ. Allahu alladhi. Ala de ye batofɛn ye. Yursilu riyaha. N'a bɛ fiɲɛw ci. Fatusiru sahaba. N'u bɛ lakafoli kɛ kabasen na. Fayabsutu. A bɛ kabasen fɛnsɛn. San na. Kayfa yasha. Cogo min y'a diya. Wayajalu. A bɛ kabasen in kɛ kolo girin ye. Fatara alwadqa. I bɛ sanji kisɛ ye. Yakhruju O bɛ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Fa idha asaba bihi man yasha. N'a ye maa min sɔrɔ ni ji in ye, maa min yɔrɔ min mana ja. Maa min mana ja. Min ibadihi. A ka jɔnw na. Idha hum yastabshirun. I y'a sɔrɔ u bɛ sewa dɛ. Ni kabasenw b'a ye Ala bɛ fiɲɛ bila, u b'u fara fara ɲɔgɔn kan fo k'a kolo girinya, ka sɔrɔ ka fiɲɛ kɛ k'a jɛnsɛn, k'a yɛrɛkɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Han, aa bɛɛ nisɔndiyalen bɛ sa. Aa ni ji nana, aa nisɔndiya bɛ bonya. Sumaya mana da, ni mɔgɔ bɔra dugu dugu la n'a nana, n'a ye ɲɔgɔn fo ka b'a fɔ sanji sera aw ma, ee a sera ma koyi, aa nin fisayara dɛ, alhamdulillah nin fisayara koyi. Han, n'i wulila, aa i sera yɔrɔ yɔrɔ, i b'i ɲininka fɔlɔ min na, ko ni sanji sera aw ma dɛ, ee a sera ma koyi, a bonyana yɛrɛ de. Aa tabarikala, nin kɛra hɛrɛba ye. Aa i b'a sɔrɔ n'a sera yɔrɔ yɔrɔ, o bɛ sewa dɛ, nka n'a tɛmɛna yɔrɔ min kan, aa olu fari bɛ faga dɛ. Aw ta kɛra fiɲɛ gansan ye ka tɛmɛ, aa aw fari bɛ faga dɛ, nka a fari kana faga. Masa min ye Ala ye, a bɛ hinɛ, a ye segin, a bɛ juguman ninnu a k'u dabila. N'a ye dabila, sanji minɛ o. Aa masa in bɛ k'aw de makɔnɔ, a y'a ta dabila, a b'a ye sanji nana, a bɛna na kuma na wa sɛnɛfɛnw u tɛ tiɲɛ dɛ, u bɛ ɲɛ fana. A ye sansɛ de dɛ, n'a sansɛra dɔrɔn kow bɛ yɛlɛma. O n'a ɲɛ. Kanu min qabli an yunazzala alayhim. Olu kun kɛra yanni sanji in ka jigin o kan. Ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ. O kun kɛra maa jigilatigɛlaw ɲɛ dɛ, sabu sanji y'a fiɲɛ siɲɛ fɔlɔ la, o tɛmɛna. O mana o jigila ma tigɛ wa? Ɔ a nana fɛ yen tugun, aa ko nin kɔni nin sɛnɛ nin t'an jɛ. Mun b'o la, fiɲɛ donna o kɔrɔ, o fana tɛmɛna. O jigila tigɛra tugun. Wa o kɔfɛ sa, a nana fɛ yen, e o kɛra sanjiba ye ka se ka yɔrɔ bɛɛ ɲigin. Wa Ala ka ko bɛ ten dɛ. Fanzur. E ka filɛli kɛ. Ila athar rahmatillahi. Ka taa Ala ka hinɛ nɔw ma dɛ. Kayfa yuhyi al-arda. Cogo di n'a bɛ dugukolo ɲɛnamaya. Ba'da mawtiha. Dugukolo jɔlen kɔfɛ dɛ, wula fɛ e taara yaala i ka foro la wala tilegan fɛ, i y'a dɔn foro filɛli man di tilegan fɛ. N'i taara ka taa sumanw pɔsɔlen sɔrɔ, han, e jigila bɛ sin ka misɛnya. N bɛ sɛnɛkɛla dɔ ye, n'a nana wula fɛ a fari fagalenba, han, hali a t'a da don baro la, a bɛ sigi ka i sumaya. Ɛ ne ko kari dun bɛ de, mun b'i la? Ɛ fosi tɛ n na. Han, i taara foro labɛn, ee n bɔra yen sisan nɔ. A ko bɛ cogo di? Aa ne ta in kɔni tiɲɛna dɛ, hali sanji nana ne ta in tɛ ɲɛ cogo tugun, ne kɔni ta in tiɲɛna de koyi. Ee kana fɔ, ee n y'a fɔ de koyi, ne ta in kɔni taara cogo min na, hali sumaya ye fɛn fɛn kɛ, ne ta in kɔni taara tiɲɛna ka ban. A m'o baro kɛ ɲɔgɔn fɛ wula fɛ wa? O su ni sanji y'a bɔ a kan, han, su ko ni dugusɛjɛ cɛ, sɔgɔma n'a sɔlila poyi ka taa a ka foro lajɛ, ɛ n'a nana bi m'a dɔn a ka kuma yɛlɛmana. Han, ɛ n'a ye baro kɛ kɔfɛ, ɛ cɛw ne dun tɛmɛna e ka foro da fɛ dɛ, ɛ ɛ e kun ye min fɔ don, ɛ ayiwa a kɔni a bɛ cogo min na kɔni a bɛ sɔn ka fisaya minɛ, a bɛ sɔn ka fisaya minɛ. Ɛ ne kun jigila tigɛla la koyi, ne m'a dɔn ko a bɛ fɛn kɛ tugun. Su ko ni dugusɛjɛ cɛ, suman bɛ ji fɛ cogo min na, ni sanji ye a bɔnna Su fɛ dugu mana jɛ i bɛ taa sɔrɔ a changé la ka sin ka fari wɛrɛ ta o yɔrɔ bɛɛ han su ko ni dugusɛjɛ cɛ surtout ni sumaya nana tugu o kɔfɛ e ka kuma bɛ yɛlɛma o i b'i yɛrɛ nkalontigiya wa ala ko e ka ala ka nɛɛma nɔ ye cogo di n'a bɛ fɛn jalan ka sin k'a yɛlɛma han wa ala ka nɛɛma e k'a nɔ lajɛ tan dɛ a bɛ dugukolo ɲɛnamaya cogo min na jalen kɔfɛ inna dhalika la muhyil mauta wa masa min b'o kɛ o masa min bɛ safuraw ɲɛnamaya dɛ ɛ suman salen a b'a kunu han n'i fana sara i k'a dɔn i bɛ kunu dɛ wa huwa ala kulli shay'in qadir ale ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa la in arsalna rihan ala ko n'an ye fiɲɛ ci fara'awhu n'u y'o ye musfarran cibaa ye la min ba'dihi yakfurun u bɛ laban u bɛ fitiriwaleya o kɔfɛ dɛ fa innaka la tusmi'u al-mauta aw ciden tɛ safuraw lamɛn kuma na dɛ wala tusmi'u summa wa i tɛ tulogɛrɛ lamɛn welekan na dɛ idha wallaw mudbirin n'u y'u kɔ di kodɔnbaa ye dɛ tulogɛrɛ mana kɔ di ɛ n'i b'a fɛ k'o wele i bɛ mɔgɔ de wele ɲɛfɛ o k'i kan bila a ma ɛ n'o tɛ n'i tora kɔfɛ k'e b'a wele i b'i da fara a t'a mɛn o wa filankafo kafiri n'i k'i b'a wele cogo o cogo ka taa tiɲɛ ma ayi fo ala ka nɔɔrɔ d'a ma dɛ n'o tɛ a tɛ tiɲɛ ye dɛ a t'a ye fiyewu. wa ma anta bihadil umi. ɛ ciden ma kɛ fiɲɛtɔw kandabaa ye dɛ. an dalalatihim. ka b'u ka fili ma. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. E tɛ maa si lamɛn kuma na fo maa min bɛ limaniya n'an ka kabako ye dɛ. Wa hum muslimun. N'u ye yɛrɛ kolobaw ye silamɛ kɔni bɛ se k'o lamɛn kuma na nka kafiri filankafo o t'i ka kuma mɛn dɛ n'i ye tiɲɛ fɔ ye cogo o cogo t'a mɛn. Allahu alladhi. Ala de ye masa ye. Khalaqakum. N'a y'aw dan ka bɔ lafu la. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. O kɔfɛ a ye fanga kɛ lafu in kɔfɛ dɛ. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. O kɔfɛ a nana lafu wɛrɛ kɛ sɛbɛn in fana kɔfɛ dɛ. Wa shaybatan. Ani maakɔrɔbaya. Sijɛya bɛ na kɔrɔ bɛ na dɛ. Yakhluqu ma yasha. A bɛ fɛn dan min y'a diya dɛ n'i y'a lajɛ aw danna ka bɔ lafu la denyɛrɛnin a lafulen tɛ wa. A tɛ bolo ta a tɛ sen ta hali n'a dara kɔ kan a tɛ se ka yɛlɛma n'a dara kɔnɔbara kan a tɛ se ka yɛlɛma fo ni ba y'a yɛlɛma a dalen bɛ cogo min na a bɛ ten n'a mɛnna ka da ten ba b'a yɛlɛma a fan kɛrɛ kan n'a mɛnna ten ba b'a yɛlɛma fan kelen kan a lafulen don tɛ se ka foyi kɛ nka lafu in a bɛ to ten wa ayi sɔɔni sɔɔni i b'a ye a yɛrɛ bɛ to k'a senw fili fili a bɛ to k'a bolo fili fili a bɛ entraînement kɛ a dalen ah denyɛrɛnin a bɛ to ka entraînement kɛ ah hali ba ye finiw don a la a bɛ finiw tan ka bɔ a yɛrɛ la a bɛ entraînement de la a laban ba mana sigi ka finiw dɔ don a kɛrɛfɛ ko a b'a degi sigi la a bɛ da a kɔnɔbara kan k'a bɛ diyagoya ŋunuma a bɛ ka fanga sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin ah a laban a b'a yɛrɛ a b'a to k'a yɛrɛ tufa a ba la yɛrɛ ah a laban a bɛna jɔ dege a bɛna taama dege a bɛna boli dege a laban a t'a kɛɲɛ ko dɔn ni kogo janyana cogo cogo n'a tɛgɛ fila kɔni y'a sanfɛla sɔrɔ ka ban a bɛ pan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ o b'a sɔrɔ ka kɛnɛ f'a bɛ to k'a disi gosi ko nin tɛ kɛ ale la k'ale tɛ sɔn nin ma fangaba an bɛna o d'a ma bon ni nin fangaba in dira a ma ala ko an bɛ tila k'o fana minɛ na dɔɔni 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 min tun bɛ girin han min tun bɛ boli min tun bɛ kogojanw ta i bɛna o de ye a tɛ se ka wuli tugun fo n'a ye bere ta a bɛ taama ni bere de ye n'o tɛ a taamatɔ bɛ bin n'a yɛrɛ a bɛ bere de ta o bɛ kɛ a ka taamasen sabanan ye lafu bɛ na dɔɔni dɔɔni han ni maa kɛnɛ in n'i y'a ye kɔrɔbalenya bolo sijɛ bolo aa i yɛrɛ bɛ i bɛ masaya segin ala ma wala ko anw de y'o kɛ han k'i nana i lafulen ka na fangaba d'i ma ka tila ka fanga in minɛ na ka na ni kɔrɔ ye ka na ni lafu ye lafu in kɔfɛ mun bɛ yen saya ɔ e bi e b'i kun kɔrɔta cogo di han e b'i kun kɔrɔta cogo di i ɲinɛna i jujɔ kɔ dɛ bamananw ko ko n'i ɲinɛna i jujɔ kɔ i laban kɔ tɛ ɲɛ dɛ han e bɛna jɔ ko ala ta tɛ kɛ ko ciden ta tɛ kɛ i ɲinɛna i jujɔ kɔ dɛ ala de ye dan k'i na i lafulen se t'i ye dabali t'i ye ka na fangaba d'i ma ka tila k'o fanga minɛ na dɔɔni dɔɔni k'i lafu e man ka jɔ ala ko ɲɛ dɛ wa huwa al-alimul qadir ale de ye dɔnni masa ye ale de ye se masa ye wa yawma taqumu as-sa'atu don min na n'alikiyama bɛ jɔ يقسم المجرمون Walejugukɛlaw bɛ kale ما لبثوا غير ساعة. K'olu ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ fo sanga kelen. Musiriku, kafiru, laradɔ jɔ mana jɔ, e b'a fɔ k'olu ma mɛn diɲɛ na o, ko n'u fana kun mɛnna diɲɛ na, ko n bɛ tawhidi faamuya. Han, k'olu ma tɛmɛ sanga kelen kan, waati kelen dɔrɔn. Han, k'olu kɔni ma mɛn ka taa. Dɔw ye san 100 balo diɲɛ na, u bɛ taa sɔsɔli kɛ k'olu ma mɛn diɲɛ na. كذلك كانوا يؤفكون. Ala ko o cogo de la u tun bɛ nkalon tigɛ dɛ. Komi u bɛ diɲɛ nɔ bɛ nin nkalon tigɛ in de la, u bɛ taa bila o nkalon tigɛ in de la lahara fana. وقال الذين أوتوا العلم Mɔgɔw ko dɔnni dira maa minnu ma والإيمان ani limaniya dira maa minnu ma, لقد لبثتم في كتاب الله tiɲɛ de la, tiɲɛ yɛrɛ la, a ye faran kɛ Ala ka kitabu kɔnɔ إلى يوم ka البعث. taa kununi dɔ ma dɛ. Ɛ, Ala ye si hakɛ min d'aw ma kɛ balika kɔfɛ, hali n'i danna don kelen de ma, i m'o kɛ dɛ, i y'o kɛ o denmisɛnya na. N'i seginna denmisɛnya na, kunko t'i da la. O tant que ne silamɛden ye, i bɛ taa alijana na, o ko ka nɔgɔn. Nka n'i balugera, baluga kɔfɛ, hali don kelen n'i danna o de ma, ɔhɔ, i ye Ala ye min sɛbɛn i ye, i y'o kɛ. O baluga kɔfɛ, e ye san 10 kɛ, han, san 30, san 40, i y'o balo, san 60 i y'o balo, e ko ko i ma si sɔrɔ. Ciden ko nkalon b'i da la. San 60, a e y'o balo, e ko e ma si sɔrɔ. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye san 60 balo, ciden ko fuja banna i da la. Siko kɔni kuma, e tɛ se k'o fɔ Ala ye. Han, nka san 60, maa min y'o balo, n'i y'a ɲininka ko san 60 a bɛ de, a bɛ si bɔ dɛ. Ee baba, san 60 tɛ si ye koyi. San 60, min y'a sɔrɔ, o t'a lajɛ foyi ye. Aa, o b'a fɔ k'o tɛ si ye koyi. Aa, n'i ye san 80 sɔrɔ sa, san 90, o de si ye. N'o tɛ, san 60 tɛ si ye dɛ. Aa, ɛ, n'o tɛ, denmisɛnnin bɛ san 20 na, n'i ye 60 fɔ ye, ee, o b'a fɔ e si jan de ye koyi. Aa, a b'a fɔ o ka ca dɛ. Nka min yɛrɛ y'a sɔrɔ, o t'a lajɛ foyi ye tugun. Sabu e bɛ i ye min sɔrɔ, o bɛ dɔgɔya i ɲɛ kɔrɔ dɛ. E ma min sɔrɔ, i ɲɛ b'o de nɔfɛ. Aa, wa ni Ala ye mɔgɔ mɔgɔ ma kɔnɔ san 60, a ko fuja banni da la dɛ. فهذا يوم البعث. Wa nin de filɛ ye kununi don ye. ولكنكم كنتم لا Aw تعلمون. kun t'a dɔn dɛ, a m'a ɲɛ sigi dɛ. N'a kun b'a dɔn, a kun b'a ɲɛ sigi dɛ. فيومئذ O don na, لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم. Maa min ye tɔɲɔni kɛ, u ka lujura fɔ, a t'u nafa dɛ. Fɛn fɛn sara kafiriya ni filankafiya la, k'a fɔ i bɛ lujura fɔ ko n ma si sɔrɔ, a tɛ foyi ɲɛ i ye dɛ. ولا هم O يستعتبون. tɛ jalaki ka bila fana. Jugumankɛla bɛ mun fɛ? N'a ye juguman fɛn kɛ, i k'a jalaki k'a bila. Han, o de ka di jugumankɛla ye. Kana sen fila dɛ. N'i y'a sen fila, n bɛ ko jira i la. A mana ko di dɔrɔn, a bɛ yɛlɛ dɛ. Han, k'a jalaki k'a bila, o de ka di adamaden ye. Jugumankɛla, i k'a jalaki k'a bila. Nka lahara don na, n'i jalakila dɔrɔn, i bɛ minɛ. I ye nin kɛ mun kosɔn? N'o fɔra mɔgɔ mɔgɔ ye, i bɛ minɛ. Man nuqisha al-hisaba uzziba. Ciden ko mɔgɔ min sɛgɛsɛgɛla la ala dɔn na, i bɛ jan ka taa. N'Ala t'a fɛ k'i minɛ, n'a b'a fɛ k'i bila ka hinɛ na, a b'i ka baara jira i la dɛ. I ye nin kɛ dɛ, ɔhɔ, n y'o kɛ. I ye nin fana kɛ dɛ, ɔhɔ, n y'o kɛ. I ye nin kɛ dɛ, ɔhɔ, k'i ka baara jugu bɛɛ jira i la. E de bɛ siran sa. O ye ardu ye. E ɲɛna komi i bɛna minɛ dɛ. N'Ala tilala o la dɔrɔn, b'a fɔ n y'a sutura i ma diɲɛ na, wa n y'a yafa i ma bi. I ka sɛbɛn minɛ, i ka taa alijana na. Ɔ, o la sisan, i ka sɛbɛn bɛ d'i ma. Ɛ, n'i panna, i bɛ fan bɛɛ kɛ sen nɔ ye. Han, i dɔnbaa fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ t'i ka sɛbɛn jira, i bɛ t'i ka ticket jira la. Ha ha, umuqra'u kitabiya. Ɛɛ, awɔ, i b'i dɔnbaa bɛɛ, i bɛ fan bɛɛ kɛ sen nɔ ye. Ah, i n'i dɔnbaa fɛn fɛn na ɲɔgɔn, i b'i ka papier jira la. Ah ah, bon, Ala b'i sutura i ka sɛgɛsɛgɛli la, k'i ka juguman sutura, maa wɛrɛ tɛ bɔ a kalama. Ala yɛrɛ b'a ka sutura bere kan k'i ka juguman bɛɛ jira i la. Hali n'a sɔrɔ zara ɲɔgɔnna dɔ, i b'a ye. Man ya'mal misqala zarratin khayran yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. A bɛɛ de bɛ jira i la. Ɔ, e yɛrɛ jɔrɔlen don sa, jaabi bɛna kɛ mun ye? Nka n'a kɛra jirali de ye, o jaabi ka nɔgɔn. Han, o tɛ kɔnte bɔ, o de filɛ kɔnte bɔ nɔgɔman ye sisan nɔ. Bon, n'a fɔra i ye i ye nin kɛ mun kosɔn, jaabi tɛ sɔrɔ a la. O an k'o bila. I ye nin fana kɛ mun kosɔn? I y'a kɛ dalu jumɛn na? Dalu tɛ sɔrɔ. Ɔ, an k'o bila. Nin fana don, o kɛra ni mun kosɔn? E taara ta kɔni bɛ taa ban n'o ye yɔrɔ min na dɔrɔn, a banna. Minɛni de b'o kɔfɛ dɛ. Dalu ma sɔrɔ i bolo. Règlement ko règlement de compte wa. E ka numan bolo ye dɛ, n b'o de kɛ k'i malikaw b'o de kɛ k'i disi fara ka taa bɔ i kɔfɛ, i ka sɛbɛn jugu dɔ i bolo, i ka janama tigɛ bɛɛ dɔ i numan na. Bɛɛ bɛ pɛsɛ, baara bɛ pɛsɛ, baaratigi bɛ pɛsɛ. O y'a sɔrɔ ɲuman ni juguman b'i bolo, nka kafiri ɲuman b'o bolo dɛ, pɛsɛ ko t'olu ta la. O musiriki ka baara tɛ pɛsɛ lahara don na, kafiri ka baara tɛ pɛsɛ, munafiki ka baara tɛ pɛsɛ, sabu olu ka ɲuman bɛɛ bɛ kɛ gɔngɔ de ka taa, a tɛ se ka minɛ dɛ, a tɛ se ka pɛsɛ. O ka ɲuman bɛɛ pɛrɛli la kabini diɲɛ na. Ɔ n'i y'a ye ka baara bɛ pɛsɛ lahara don na, o ye silamɛw de ko ye. Juguman ni ɲuman b'i bolo, o de ka baara bɛ pɛsɛ. N'o tɛ, ne ɲuman t'i bolo, pɛsɛli t'o la dɛ. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن Ne n ye gosili kɛ nin kuranɛ in kɔnɔ من كل مثل misaliya sugu bɛɛ la dɛ. A bɛɛ kɔrɔ de ye tawhidi in ka se ka faamuya, nka a ma faamuya dɛ. Misali sugu bɛɛ gosira kuranɛ kɔnɔ walasa Ala kelen batu bɛ se ka faamuya, nka n'i y'a fɔ cogo o cogo, a tɛ faamuya. Nkalon in de ka di ni ye. ولئن جئتهم Wa e بآية ciden, ni nan'u ma ni kabako kabako ye, ليقولن الذين كفروا fo mɔgɔw k'a fɔ mun kafira إن la, أنتم إلا aw tɛ مبطلون. maa si ye fo tiɲɛnikɛlaw. كذلك O cogo de la, يطبع الله على قلوب الذين n'Ala bɛ nɔrɔli kɛ mɔgɔw dusukun لا kan يعلمون. mun tɛ ko dɔn. واصبر Sabali ciden, إن وعد الله حق. Ala ka layidu kɔni ye tiɲɛ de dɛ. ولا يستخفنك الذين Mɔgɔw kana i fɛgɛlɛ ɲini لا ninnu يوقنون. tɛ danganiya dɛ. O kana i fɛgɛlɛ ɲini, a kɔrɔ k'i fɛgɛnya. Ɲɛtigi, i jɔ ɲɛ kan, maa tɛ se i la. Juguw bɛna, u bɛn'i sen gosi, i sen to a nɔ na dɛ. U b'a gosi, a to a nɔ na dɛ. U b'a gosi, a to a nɔ na dɛ. N'u dɛsɛra, u b'a fɔ an ka fara nin na, a bɛ tiɲɛ kan dɛ. Ha, nka n'u y'i sen gosi, e y'i sen toli, u y'a gosi tugun, i y'a toli ka taa ɲɛfɛ, a banna. I fɛgɛ, i fɛgɛ ɲɛna sa o, u y'a jɛ yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ kɔni, jɔ tiɲɛ kan. Tiɲɛtigi, jɔ i ka tiɲɛ kan. U mana kɛ cogo o cogo, e ka to i ka tiɲɛ kan. N'u m'a dɔn i ɲɛna, hali salen kɔfɛ, u bɛ n'i ka tiɲɛ segin i ma. Ɛ k'e bɛ tiɲɛ kan, e sirannen bɛ i n'i ka tiɲɛ. Ɛ, nkalontigɛ ma siran, e de bɛ siran. E bɛ nkalon de kan, lasili t'i ta la yɛrɛ. Ala ta tɛ, ciden ta tɛ, Ala m'a fɔ, ciden m'a fɔ. E bɛ nkalon kan, e bɛ ka nkalon in sen maakɔrɔ don don ka fanga d'o ma, e ma siran. Ɛ, tiɲɛtigi de bɛ siran a ka tiɲɛ fɔli la. Aa, Ala ko ciden ma, kana siran dɛ, kana to n'u bɛ fɛgɛlɛ ɲini dɛ. Aa, u mana i sen gosi cogo cogo, i jɔ dɛ, i ta de tiɲɛ. O bɛ laban i ta ye ma o. Aa.